Amma bela jele fo mi assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mali kono Mali ko kan fenfe sogole bana ni sangani ni wakati na bi Sheko Amadou Siribe ni jonga mbo bango Amadou abe sefla media studio bilibili ba kono bi Sheko assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Kuri bashite Sheko. Ami ala fuke. Ba ami ala barkada. Ajaran Sheko. Ami studio kono. Jaran Sheko. Biye je envole studio kono ya. Okera. Ka soro studio ya anzoro akono. Eje. Je sababu ye maliviya sababu ye. Sefula ami ala foka barkada. Abame. Nimbare ndamine na domina akera ni yere ka wuli ka joye ka duanga. Okera. Ne yere o defo mawiye. Nya fo sefula yere mango sefula ko kuma manogo anw mo keneka. Eje. Bari ngo jela bayina. Doni dogole de ban mula gunolama anga ma sebe oni ma barkatigu be ka sanzigilema na fara anga bombe da ka kananyire fo ngu kana nani don nu ngenya de ya foti adoni ngelena iko ko tala ko ti sorala ko ni ma che do soro ka bonoyi ki resira mede ikana na boni ma do wi o de ato anwulila ka boka tugiko wa kera lafia e jema bari mawbi ne wele dugaw mi mi kene kle kono ka bonde sefula ali ninga soro daro mo bimbo o barika no deme o deme damasa o de ato sefula ni mikro kala de ato so do corona yabi sefula meja kan bamuru fla banamini ka dolo ka chema e wuli bale ni kabako e dere kabako e shogo bamuru yen nu fla abi fon ne mako kanjero ayre togo de zulfaqari odo sayyidina ali kan bamuru do odo shogo na ye jongo jonjoli bo ala jena na e kitar iduna li jine e janime kono kaba o de ya togo danna annana kana foli blawla ajare kanganu bawfo ajare ko sebe Sheko Amadou ko bimangala meja la munu ye ando ambu fo munu ye ando ka ko meja ko nye ambu yeraw fo bebame ambe ni mbare na abe wati jamode me ayese fula barkada bari ale dunanga kansa makabo note ne kunda dogo mi bokenema se fula e minga ni kiningini dala abita sigine dala kwanga bo ngabo karade note dobe YouTube ka o tigi ka YouTube ka bo adella ka ne sama ka ta YouTube ka ma million wolonfla ne kumba subi ya famu me ne nana fo klekelengo ne bijigi bari ne bi ta soro ali ni kera meleke ali ni kera jine ala ma ya damate de mamunu minna ima YouTube sanfɛ wali Facebook sanfɛ n'a ma kɛ ma hakilitigi a caman mena ka ma lagwesi bon ne dun ne de nere bulunga horonya ma bunya lagwesi mo ya me o de kama Sheko Amadou ne madan ne be million soro njogoro de eso wo me mba fe mo ka million de soro a nere kana soro nda soro ka da doni mo ani mo mi walmando ko sebe point ndi walmando ba obe o lu be ra so mo do be fengera nye de ay na mobli para badina me fengera nye walmando fengera ne do fe me ka fo Sheko e bi ne double wa angune ti do kana nyina le so ja dugaw min bi ke ko la ki nyina le so ja che do dere o kuma na o kera ne mo fe doni no fe doni koro de ko doni atoko flana de ko doni toko sabana mi me ala o koro de ko kari no shogo ka kari mota ko faiza faragita fasobi wa ila rabbika fargab ina komi ala ye min fo ala kiraba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwa Muhammadu ni ye mo wele kana alama iyere ki chesiri kane ala wele de ja mo wele kata ala mo jawti bali yere ka kew otea kuma na ay ne fo akwa wa ila rabbika ne ala bulu ne ala kanu fargab ikaje mo tako ni ala bolo ta kanu ka je mota ko wallahi ibaye soro do min diba ala ka soro te ba amina mota de biba kuma sijo ko mi dugo ken yense ko folay sijo dayele la do ma ko ma folo mi mina siga kono ka
kuma dɔni ka ko Seko Amadu wallahi o bonya min dira ne mo ne y'a kanu ne ɲɔgɔnna dɔw ka ne kɔnya ne y'o de kanu ni bonya diri mo n'a fɔra alimamo Jamaro mɔgɔ dɔ ma ko wuli ka maaw seli i bi sɔn maaw k'i dɔn t'i bila ɲɛfɛ kana wuli facaw ka b'i jɔ dɛ i y'a mɛn kuma bonya dɔ dir'i ma bonya i b'a bonya segin i ɲɔgɔnna dɔ mo i kɛrɛfɛ kuma n y'o wale de kɛ o de y'a to bi sera n'an ma se yan mais an sera yan bi ka studio fo k'a barika da a sababu k'a barika da k'a fo Sefula Ala ka barika don ye wa studio in na ye dɛ aya Seko bɛ na ye a b'i ye Seko Amadu de ko ten Seko ye dɔ ta ye a b'i ye dɔ ta yera koyi yera n'an kɔ i ye dɔ ta ye kuma ne yɛrɛ b'a dɔn i y'a ye e kama a yera fɛnɛ den kama o cɛ Sefula bɛ Seko Amadu bɛ Mundugula farada sabu ɲuman a bɛ kɛ dɔw ɲɛna toujours ko n bɛ Kati ayi n tɛ Kati péage kɛrɛfɛ bilen n'u y'a mɛn Mali la Bamakɔ Kati péage kɛrɛfɛ ne tɛ yen bilen a tɛ yen dɛ Mali la Bamakɔ Mundugula farada sabu ɲuman Sogonga ni Malefiya tun bɛ diɲɛ sababu ye o tuma ɲininkali dɔw bɛ yan a diyara n ye Seko an b'i yɛrɛ fo wagati min na studio baara min bɛ dabɔ fɛrɛ maa fɔlɔ min ka Kasabi donna la Seko Amadu Edu Kasabi ye mun ye nafolo kɛ wari don min i ye n wele ka taa wari kɔnte k'a bon don ne ye n ka gerebo palani Kongo k'o d'e ma i ye wari i kɛra n'a tigi ye a don a y'a sɔrɔ ani marakakɛ yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ telefɔni cilaban ale a bɛ telefɔni ci la wala ale a don i ye warimuguba kɔnte k'a d'a ma k'an dɛmɛ nin baara la je pense que o de ye ko caman yɛrɛ kɛ yan bon hɔrɔnya i ka hɔrɔnya de y'a s'i ma Sefula ɲinan gɛlɛyara i bolo kosɛbɛ cɛkɔrɔba ɲuman in Ala y'a miniji dɔgɔya ɲinansa in tɛ yan an bɔra o kɛnɛ kan ni nin hakilina nan'i la vraiment ni mɔɔw m'a dɔn ne fɔlɔ de b'a dɔn i ye i y'a mɛn bari ne ka dɔnni sɔrɔ n bi sɔrɔni min kɛ k'an balo Sefula fɛn ma fara a kan dɛ barika de donna a la wa n dɔn b'a cɛyara wa mɔgɔ caman mako ɲɛna bon o de ye fɛnba ye i bɛna jɔyɔrɔ min sɔrɔ donc ni miliyari tun bɛ n fɛ n kun b'i dɛmɛ k'a ɲini an galubaw fɛ maa min bɛ se k'i dɛmɛ studio ko in na o k'i dɛmɛ min bɛ se ka ordinateur d'i ma o k'o di min se wari ye a k'a di Ala kama a fɔlen tɛ ko ne y'a di yan Seko hali bi nana dɔ wɛrɛ Seko fɛn wɛrɛ na an bɛɛ a y'o dɔn an kun bɛ télé ko kuma na an bɛna télé sigi yɔrɔ la o de y'a to n ye kuma dɔ f'i ye ka tɛmɛ Seko kanu tɛ nkalon ye mɔgɔ b'a dɔn i kanubaga fɛn dɔ b'a kɔnɔ wagati dɔ a sɔrɔ a da ma f'i ye o ye tiɲɛ ye mais kanu b'o yira a b'a yira dusukun na kosɛbɛ a y'o dɔn an bɛ télé ko kuma na n ko k'a to yan sunkalo cɛ an bɛ télé sigi yan bi Seko Amadu yɛrɛ natɔla an télé kura écran plat nana an sɔrɔ yan an b'i fo ne kununa ni télé ko in ye n kɔnɔ k'a bɛ sɔrɔ a bɛ n kɔnɔ n ko télé an bɛ o de ta ka na di Sefula ma ne ka télé bɛ sigi yɔrɔ min n y'o to Ala ɲɛ télé dɔ bɛ bila yɔrɔ Ala fɛ n nana n'a ye maa minnu min k'u mɔbili bolilaw ni fɛnw ma foyi fɔ maa ye aw dɔw b'a kalama wa yan ne tun bɛ n kɔnɔ k'a di Sefula ma Ala kama Sefula ni Ala y'an sɔn an bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ kuma ye nin de ye k'a f'i ye maliyɛn k'a dege nin na dɛ maliyɛn k'a dege nin na jɔn o jɔn n'a ni bɛ koni dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ n'a ye nafa dɔ se mɔgɔw ma i jija i ka nafa dɔ s'a tigi ma wala anw kana a bɛɛ minɛ ka don n'a fɔra y'a di Ala ma karamɔgɔw fɔlɔ kan k'a di Ala ma tiɲɛ yɛrɛ la o de kama n y'o de fɔ diɲɛ bɛɛ ye n'anw bɛ ko o ko k'a fɔ ko Seko Amadu a b'an bolo yan Seko b'i ka baara ko fɔ Amadu ye baaraba caman kɛ diɲɛ kɔnɔ hali n'a sɔrɔ diɲɛ m'a don ye mais bi diɲɛ ɲɛ b'a la ka maa caman bɔ Sekokan fili kɔnɔ ka Sekokan ɲɛ yira mɔgɔ la ka Sekokan yɛrɛ valoriser diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ maliyɛn k'a dɔn ja nafa bɛ Seko la maa ka kibaruya min na la Seko la bi Seko Ala y'a sababu k'i ye o ye tiɲɛ ye Seko a ka d'an ye k'i da don Sekokan na alhamdulilahi أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم مالفيا السبابوي على يجي دوني وعلى بيجي ولي دوني san fina sanyi nana dɔni wa san tigɛra dɔni
ala ye dibi do dɔni a tilara ka dibi bɔ yen ka tile bɔ dɔni wa dɔni de bi diɲɛ laban a ye sababu ɲini ala subhanahu wa ta'ala ko i bi yɔrɔ o yɔrɔ i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye a di o ni asiti jiblakum a ye ne ala wele ngaw jaabi a ma ko gɛlɛnw na a n'a kungow la ala y'o fɔ yɔrɔ min na o tuma na sa anw bɛna kɛ jɔn ye k'an di ala wele ala k'o la man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jami'an n'aw bi fɛn o fɛn ɲini a y'a ɲini ne ala fɛ wa fɛn bɛɛ tigi ye ne ala ye o tɔwili lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru a ko hɛrɛ cɛrilen o caman tigi ye ne ala ye kabi nafolo ko kabi bonya ɲini kabi fanga ɲɛmaaya kabi jɔyɔrɔbaw la k'a bɛɛ tigi ye ala ye wa ni ala ye nin fɔ kaba a tɔ ye mun ye bilen gɛrɛ sababu la arahimati rabbika ya azizu ya wahabu mulku samawati wal ardo wa ma bainahuma falyartaku fila sibabi o ye tiɲɛ dɛrɛ ala ko ale ta ye fɛn bɛɛ ye k'a daminɛ sankolow mara tigi hɛrɛ min b'o kɔnɔ ani dugukolo hɛrɛ min b'o kɔnɔ o fila ni ɲɔgɔn cɛ wa ma bainahuma hɛrɛ min b'o ni ɲɔgɔn cɛ falyartaku fila sibabi a ko fɛn bɛɛ bi yɛlɛ sababu ka kasa ale ala ma a ye sababu ɲini dɛ maa dɔ sigi mɛ bon kɔnɔ ne ye n da di ala ma o ne bi seli k'a di ala ma ne kɔni ne b'a di ala ma ala t'i bɛɛ yɔrɔ filɛ koyi wa ala ɲɛ tɛ bɛɛ la koyi wa ala t'i bɛɛ lamɛn gɛrɛ maa la ala tulo bɛ maa min na maa dɔw bɛ yen ni ala y'a sɔrɔ ko ala ka maa lamɛn da tuma kanu a walahi a kun tɛ fɔ ko aliwadudu aliwadudu o de ye kanu gɛlɛya tigi ala ye sami allahu liman hamdahu a bi maa kanu k'i jaabi min ye ala diya fa alu lima yuridu min mana ja a b'o de kɛ bali hu allahu ale de ye kɔmɔnɔgan masa ye o tuma na seyifu la an bɛ studio kura in barika da seko amadu sidibe banigo amadu mali la bamakɔ mundugula farada sabu ɲuman sugonga ni malifiya tinɛ an bɛ kalo min na o ye arajabu ye ni tile b'a kɔfɛ bi kɔfɛ o ye tile fila pe arajabu bi ban o tile fila mana ban min don kalo min na a bɛ fɔ o ma ko suabanu kabako minnu b'o kalo la min na n da don dɔw fana la sugongaw b'ale kɔ a ko o tuma na sa ala ye danni kɛ sugonga la k'a di nabi ɲumanw ma nabi ɲuman dɔw ka ɲɛnamaya kuru bɛɛ nana fɔ a ye sugɔrɔ yanni wayu ka jigin a kan o ye jumɛn ye nabila yusufu a kan ka kɛ fɛn o fɛn ye dugumakolo kan k'a daminɛ a ka nabi ɲumanya a bi bonya min sɔrɔ a bi tɔɔrɔ min sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen sugo nana yira a la ni dolo ye doloden da ni kelen k'a ye doloden kelen bɛ ka ta ni kelen in bɛ ɲimi wali k'a kunu walima o tuma na o sugo sugu minnu filɛ dɔw bɛ ɲɛnamaya la hali yɔrɔ in na u bi sugo dolo caman la sankolo la wa kalow b'o la wa tilew b'o la wa kabakolo b'o la sankolo bɛ o la o tuma na sisan an bɛna an da don ka taa ni maa min ye sugo la kari i y'a k'i yɛrɛ la ala ko awa nabi ɲumanya a ko ni wayu tilara k'a tila fila ye nabi ɲumanya n'a dɔnni tilara fila ye o tuma na kelen bɛ di sugo ma kelen o bɛ di wayu ma k'o di nabi ɲumanw ma o ye tiɲɛ ye dɛrɛ ala k'o la sa a ko la a ko ale ye dali kɛbaa ye alhamdulilahi ale de ye tando masa ye fatiri samawati wal ardu ja'alili malaikatu rusulani awli jini hati a ko ne ala bɛ n ka malekɛw ci ka taa n ka maa ɲumanw nalen ma ka fɛn dɔ f'u ye min di fɔ maa tɔw ɲɛna da la wulibali ye sugo ye o maa ɲumanya min fɔlen filɛ maa dɔ bɛ kɛ awa kira ye mɛ o ti kɛ awa maa dɔ bɛ kɛ nabi ɲuman ye mɛ a tɛ kɛ cira ye nabi ɲuman caman cira mɛ ala ma ordre d'u ma k'a f'u ye ko maaw wele ka taa ala ma la nabi ɲuman dɔw fatura olu ma weleli kɛ yɛrɛ mais nabi ɲuman kundo u bi fɛnw fara ɲɔgɔn kan minnu ti kelen ye kiraya ni nabi ɲumanya différence min b'a la maa dɔ ye ordre mission b'o bolo a bilalen don ka na mission la ani maa dɔ ci mɛ ala ka maa ɲuman yɛrɛ de don nabi ɲuman don olu ti kelen ye o tuma na o nabi ɲumanw kɔfɛ minnu da dele kundo n'u ma wele kɛ ka taa ala ma olu tile tɛmɛna kutubu zamanuw tɛmɛna kutubuw tɛmɛna walijuw tɛmɛna fo ka na se an yɛrɛw ma an bɛ yɔrɔnin min a tɛ tɛmɛ o kan an bɛna an da don sugo rɔ ni maa min dara sugo la i y'a k'i yɛrɛ la k'a ɲini maaw fɛ u ka sugo kariti in da kariti ye jumɛn ye i k'i ka wari ci 12 i tɔgɔ ka sɛbɛn san kɔnbilɛ bɛɛ i mana sugo o sugo kɛ vokali ci Seko Amadu ma ne sugora nin na n y'a ye tan Seko Amadu ni jaabi nin ka ɲi nin de don hali natɔ sisan dɔ bɛ ka kule sisan ko ale sugo la milɔti b'ale bolo fila la ko a sera magasin da la ko magasin dayɛlɛ la yɔrɔ min na ko milɔti nana dayɛlɛ dɔ fɛ k'o bɔ ale bolo la n ko cɛ y'i kɛra
kɛra ɲɛmaa ye tɛ tɛmɛ o kan Allahu akbar a k'a lajɛ tile fila in nɔ bɛɛ a tɛ taa kalo kelen na n'u m'a wele k'a bila baaraba dɔ ɲɛfɛ sogo tɛ kulon ye nka ale tun bɛ yɛrɛ la f'a bɛ mankan bɔ bari ale yɛrɛ ɲɛna ale ye minɔti min y'a bolo la a yɛrɛ ɲɛna k'ale taatɔ ye woyo fɛ o tɛ koyi Ala ka don ani futinɛ cɛ amina rabi o tuma se fila an bɛna a daminɛ o ma sogokan ma ni sugora diɲɛ don o don ni sugora dolo la ka dolo jɛlen sankolo la n'a y'a sɔrɔ furumuso b'i bolo n'a a lajɔlen don den bɛna wolo i ka kabila kɔnɔ o la o den o le a mankan bɛ se ka jamana yɔrɔ bɛɛ minɛ n'o y'a tɔgɔ a n'a ka sɔrɔ a bɛ se k'o minɛ ni sugora dolo la o cogoya la dolo den kelen don wali dolo tusuba don o bɛ saraka ni saga min ye a bɛ fɔ o de ma ko warasaga o ye dolo la sugo saraka ye ne ba bi sugora ka kalo ye kalo jɛ don ni sugora k'a ye i bɛna den dɔ sɔrɔ den min ye alisilamɛba ye wa a bɛ kɛ setigi a gɛrɛsɛgɛ ka ɲi kosɛbɛ o bɛ saraka ni awa sagajigi kanfin ye a tɛ tɛmɛ o kan ni maa min sugora tile la ka wɔ kɛ fɔ ye sugora tile la i bɛna den dɔ bange den min n'a ka bon tɔgɔba b'a la mɛ tilela sugo ta o bɛ saraka ni awa saga min ye a bɛ fɔ o de ma ko nkɔ sagajigi o ye sagajigi kamile ye o tuma na n'i m'o saraka o den ka teli ka kɛ suma ye hali n'i y'a sɔrɔ alimami den don a bɛ sin ka taa boliw ni fɛnw ta k'a sigi a b'i ba ala la tilela sugo saraka o wa diɲɛ bɛɛ b'a tɔgɔ mɛn fana o tuma o kan ka saraka n'i m'o saraka n'a ma kɛ soma ye a bɛ se ka kɛ finitigi dɔ ye ka kɛ jalatigiba ye diɲɛ bɛɛ b'a tɔgɔ mɛn mɛ ale kɔni bɛ taa sira min fɛ non ale tɛ ala kanu o tuma na n'o kɛra i bolo dɔrɔn i ye baara de sɔrɔ sa i kan ka den saraka n'i sugora tile la dɔrɔn a saraka nin cogoya in na sagajigi kamalen ɲini i ka saraka da k'a ka faga a ka so k'a sogo tila ɲɛnamaw la adamadenw na o ye o sarakalen ye ni maa min sugora ɲɔgɔmɛ la k'i y'a ye wali i yɛlɛla a kan n'i y'a ye i ka suru hɛrɛ la mɛ i ma s'a ma kosɛbɛ n'i y'a ye ka dajuru b'i bolo o ye hɛrɛ ala y'o latigɛ i mɔ kaban i tɔgɔ bɛ alahuma fuzu wala kan o tɛ wuli fiye i b'o sɔrɔ ɲɔgɔmɛ dajuru b'i bolo i b'o hɛrɛ sɔrɔ n'i sugora sokɛ la ka dajuru b'i bolo hɛrɛ dɔ sɛbɛnlen don i tɔgɔ la i b'o fana sɔrɔ n'i sugora k'a ye tuma min misi bɛ k'i gɛn ntura kelen bɛ k'i gɛn o ye jugu dɔ ye i ye maa min balo k'a bila a ye biɲɛ bɔ i kama sisan a b'a fɛ k'i yɛrɛ de mago sa i yɛrɛ jugu i ka maa ladolen o y'o bilalen de i la k'a ye misi bɛ k'i gɛn o y'i jugu de bilalen i la n'i ye misikulu kɔ tuma min na misikulu camanba o ye nafolo ye mɛ a bɛ se ka kɛ wale nafolo ye nafolo kalifalen i la n'i ye sɛba ni denw kɔ k'u gɛn o ye nafolo ye fana a bɛ se ka kɛ wale nafolo ye n'i ye bakulu kɔ ba camanba o ye wale nafolo ye nka mankan bɛ nafolo min nɔfɛ a kuma ka ca ni maa min sugora kamikulu la dugu mana jɛ saraka bɔ joona saraka jumɛn don i bɛ kabakɔlɔ kelen ɲini k'i ŋɛniɲɛ da kan ka taa bila tasuma rɔ k'a jeni k'a fin n'o ma kɛ i ni faamaw bɛ kari ɲɔgɔn na ko dɔ dɔ b'i se ko dɔ mɔ n'i sugora waranikala la o b'o cogo la n'i sugora jara la o b'o cogo la n'i sugora ka marifa sɔsɔlen ye walima marifa bɛ mɔgɔ kan na a tigi a ma mugu in ci dɔw ye labɛn de k'i kama i b'i labɛn dɛ n'o tɛ ni y'i labɛn sa i bɛ curo o yɔrɔ bɛɛ u b'a fɛ k'i curo k'i se ko ma ni maa min sugora kɔlɔnkura la o ye awa dingɛ tigɛlen ye o ye juguw kɛlen ka janfa dɔ k'i kama i ye ko kama n'i sugora kɔlɔnkɔrɔ la i jɛɲɔgɔnkɔrɔ dɔw bɛ yen u b'a fɛ ka ko dɔ wuli i kama n'i ye bojalangɔrɔ ye sugɔrɔ bo jalen kɔrɔlen f'i taamatɔ a bɛ ci kɔra nafolo dɔ dulen nkɔrɔnkɔrɔ i fɛ o y'o problème wulitɔ i nɔfɛ i b'o sara sikasi t'a la a mana k'ali fangaso i b'a sara nafolo kuma dɔ wulilen don i nɔfɛ n'i sugora k'a ye i bɛ ka parfum fiyɛ i yɛrɛ la i bɛna tɔgɔ jugu mɛn i yɛrɛ la i ma sigi ni min ye diɲɛlatigɛ la o tuma na n'i sugora k'a ye joli kɛnɛ bɛ ka bɔ dɔ da fɛ wali i ye joli woyolen ye maa dɔ bɛna kuma dɔ f'i ma i bɛ sa n'a i kɔnɔ n'i sugora ka maa dɔ ye awa e ye kasa dɔ mɛn komi baganju tolilen wali bokasa i ye fɛn tolilen kasa mɛn i bɛna hɛrɛ dɔ ye wa i bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ a la i ma deli ka min ɲɔgɔn sɔrɔ n'i sugora ka yiri ye yiri yirala e la k'i k'a kari kana maa ɲininka koyi taa o kari a yiri n'i y'a kari i b'a kuru n'i ye cɛ ye kuru 3 n'i ye muso ye kuru 4 a kuru kelen o kelen n'i b'a don daga la i bɛ suratu ikilasi kala la kulu hu alaw siɲɛ 1 a kuru kelen kelen bɛɛ la k'a don daga la i b'a tobi k'i ko n'a ye o y'i karisa na yɛlɛ ye ni maa min ye bolifɛn kura ye n'a bolifɛn nege
nege bila iba fe ka soro ibi bolo daka kul huwa allah ibo o kala ni sera ko kala ala shentani kele ki bolo mu nyeda la itisani mo bolo fe sugu mara Allahu akbar ni o damo ala kama Allahu akbar ni mami shugura ka ye ebi ka mobili ko o ye shugoya ye ni shugura ka ye daga barama sigi me ibalema do sigi me abe ka daga konoro shani daga vile do me abe ka konoro shani o kuma ibe ni ibalema do fana ka saya me o yo nyi dumini bane mi me ka daga shani o ko tere ibalema do nyi dumini bane o ni shugura ka ye bogo be ka noni ka ka so bari o ye balema do ka saya ye ni ye gwakura joto ye o bo chogola ni ye temulo ye gwa sanfɛ o bete ni ye pomblile o fana saya kele o ye ala ka nyoro janya ka gwa ni yaw ye ka mobili pousser aw bina barangali tani do ye ka taa kaburu do fana la ni bamu cira kana gbeshi dugukolo mo yinyana o ye jigila tigɛ saya ye ni avion bina kam a yɛrɛ kɛ ni maw ye o ye jigila tigɛ saya fana ye ni ye mɔgɔ dɔ ye e y'a cɛkɔrɔba ye k'a ye denyɛni fitini dɔ den ŋunumale a taamana guruba ka taa bi kɔlɔ kɔnɔ o ye a ka du jigi dɔ karile ni ye koko bile ka so lamini o ye dutigi saya ye n'i y'a ye ko tile bɔra du kɔnɔ e yɛrɛ tora aw bi suma la dɔrɔn tile ba sina bɔ du la ten dutigi ka hɛrɛ bannen o ye n'i ye koli la ɲɛgɛn kɔnɔ ɲɛgɛn koko binna i bɛ alakuta dɔ la o ye sutura bannen ye kan silamɛ mana sugo k'a ye bulɔbo kɔnɔ i bɛna haramu dɔ sɔrɔ a kɛra walemuso ye a kɛra wale nafolo ye i bɛ haramu dɔ sɔrɔ k'a dun min ni ala man di ni sugora boliw la o b'o cogo kelen la seyifu la sugo sugo ye kabako ye mais sugo c'est sogo dɔ fɔ o kɔrɔ ka di mais ni sogoro la i b'o erreur sɔrɔ saraka t'a la de wa minɛ ko dɔ de bɛ yen saraka dɔ de bɛ bɔ yan bon comme a ka ca saraka bɛ dɔw la dɛ saraka bɛ dɔw awɔ sugo ye sabaden o sugo dɔ bɛ yen saraka b'o la dɔ bɛ yen saraka ni nasi ni yiri b'a la dɔ bɛ yen o bɛ mɔgɔ sɔmi k'i sɔmi k'a f'i ye i kɔlɔsi dɛ a b'i sɔrɔ a bɛ komi ni maa min sugola k'i ye moto sanfɛ e bɛ ka moto boli bon i b'i sɔmi o waati i b'i farati n'o tɛ muso dɔ b'a nɔrɔ i la pewu n'i ye moto sanfɛ k'a ye i bɛ ka taa ni moto ye e ye moto senw yɛrɛ ye non dɔ b'a nɔrɔ i la siga t'a la a kuma i bɛ curo awɔ muso dɔ b'a nɔrɔ i la hali ni furuko t'i kɔnɔ i da bɛ don ko la n'i sogora ka manɔgɔ ɲɛgɛn ye i b'i kɔlɔsi o waati ni gɛrɛsɛgɛ sirilen tɛ dɔrɔn o ye muso dɔ lasirilen i bolo problème filɛ sisan ni muso sugora ka sa ye i y'a mɛn walima sa donna ka fini dɔ sa i ma ye bilen o y'a kɛlen ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ hali ni musomanin don i curonnen de ye koyi pewu mais sogo fura b'olu la k'i kisi ayiwa bon sarakaw ni fɛn bɛɛ dɔw la nka sa ta yen o dɔw fura sɔrɔ man di dɛ y'a ye o tuma na muso lasiritɔ n'a sugora k'a ye k'a ye koli ye fo ka joli yɛrɛ ye o kɔnɔ kɔni o bɛ tɛmɛ i se t'o la muso lasiritɔ n'i sugora k'a ye dɔ nana i suru ka sin k'i bugɔ i kɔnɔ na o muso den tɛ jɔ o kɔnɔ bɛɛ bɛ tɛmɛ o ye jinɛ sitana dɔ ye o b'o nɔfɛ bon fura b'olu de la saraka tɛ se k'o dilan fura b'o de la fura b'o la fo fura ka bɔ nin si n'i y'o bɔ k'o min i b'a ye dɔrɔn o kow bɛ tɛmɛ n'o tɛ i ɲɛ mana d'a kan dɔrɔn pewu i bɛ koli ye ten muso lasiritɔ b'o cogo la o tuma na ni maa min sugora k'a ye ko jɔ nana e ta ka yɛlɛ n'i ye sankolo la o tuma na sisan i tun bɛna don ko dɔrɔn ala yɛrɛ de y'i dɛmɛ k'i bɔ a la ni maa min y'a ye k'e tun bɛ kɔnɔ kɔ la kɔnɔ wulila n'i ye sankolo la i t'i ka adamadenya kɛ i bɛna avion voyage kɛ a ka ca o ye hɛrɛ i ma o tuma ni maa min sugora k'a ye wulu b'i kɔ o tuma na o y'i ka jugu balolen dɔw bilalen i la i yɛrɛ ka maa balolenw kɛlen jugu ye bari wulu ye jugu min ye jugu kolo gɛlɛn tɛ ale bɛ balo mɔgɔw fɛ i y'a mɛn ale bɛ balo mɔgɔw fɛ doncogo b'i n'u cɛ parce que o jugu galen don i la o b'i ka kow cɛ i kɔfɛ tɔgɔ jugu ani awa mankutu jugu u man kan ka ca u bɛ kuma i kɔfɛ jugumanw na pour que k'i ka kow cɛ donc n'i y'a ye i bɛ wulu ye tuma o tuma o y'o mɔgɔ sugu ye bon ko yiri de b'o la n'i m'o kɛ dɔrɔn i tɛ kisi parce que u b'i ka hɛrɛ bɛɛ nagasi waraw dɔw tɛ se k'i minɛ mais u bɛ kuma i kɔfɛ u darako ka ca u bɛ wowo ci o kɔrɔ ye di i ka hɛrɛ gɔda o gɔda u bɛ taa kuma ye donc yarɔ i b'a dɔn siya ka ca an ka jamana in ma yɔrɔ ka tɛmɛ siya bɛɛ kan wala donc i b'o yiri de ko n'i m'o dɔn i tɛ kɛ fɛn ye i y'a faamu o tuma ni maa min sugora sen fila n y'o fɔ aw ye n'i sugora tɔnkɔnɔ la tɔnkɔnɔ i b'i jan don a la barika b'i la mais barika fakulen don maa min bɛ sugo tɔnkɔnɔ la tuma bɛɛ i b'i ka ko ɲɛɲini dɛ
barika bilanga barika fakuledu barika minti nafanya kwa togo pape kete me ba soro tabulu mo mana kunda tigika o ba fo nana mefe kata karsa deli femba bulu o ba soro ayrebe halaka dumini tabulu ga jebulu shima e ko femba bulu donc tono la shugo ni mami shugora no jila abi yala mafo ni e wartige ibse ka biki ke fandani o wati ni mami shugora ngarangala o bo chugo kelela ni shugora kiye kaba nogo cheka ki dufa kono ni wari bifo e ka wari bani ni shugora ki kun galala na soro ye navolotige ibli ki josi sai ki ko yiri sabade bola no makal ni milliard bi boli be sa segero ni shugora ki kun ganana ni shugora ka ye blokiti kana awaila ngolo be ka tamate fu finitila foklotini wali samarati sena hali ni milliard bi bolo ibe sa segero ni mo nyenyi yiri sabade bo fanala sefula ko men njogo ina ni ma shugora ina ali milliard bi bolo ite sa milliard ndigi yala wari o wari mana kai ibi sa do mi abeke ko mi ishugo safine ka ni duure kono wala do yiri sababu la ibo deko mogo bi cloque ala ye dalike doni ye sebe wa clonde doni la doni koro de ko doni wa ala ya daka mi namo ode doni wa to sabana de ko kari je mogo ta ko ki nyeshi ala tamo ala be do faraka wati baba jidi o pumana ni mami shura sefula ki kuzigi nugule ka kuzigi ye foga kuzigi bonga jigi ni shura ola ibn na volotigi yake me yiri sababu fanala ano haya ibo sebe ni korani o ibe ke fenyi ni mami shura ki dakono ni bole tege kono o tigi ka sege o yo bandoy me yiri dobe fana ibo yiru de ko fana yiri sababu la haya bola bo haya ni yiri be mina antse ka anda do ina kalimbe fo note ma do sigi me makunda uno ande me baw anangalo baw ka hagetu bigi bu bolo bu sigi sisa o beni beta kakla katu sigi bono ku ye muri tede wala matike muri ete sefula ni ne kuma che don la shego amaru neti gwa dala jango ka duala ya foti fondunga chihe yala bari ne refana teso ko be wode kama akoma yala manunu ne kungulo tu mine bari ne rabi nzigi ne ka ke ku doni kebe seni mana bo ka kola yala ma fe ne bi nzigi ku la je ne singa doni duru sorote abe klonge ku ne ba fo da njogo e ni yeke nu ya yala ma chocho ne ba ko shido da mami mo chogola ma to namaraw donc ne da me mina ala de do ni ala e doni ji ode wuli bali o kuma sefula ni mami shugora kayi be dibila ichora dibila dro yele minena o yika ko nyale ni ya saraka wati bi here soro sadike do bolo dro ni shugo koro fola te o ya bandi abetete ne saraka be doula yiri be doula do yere be fika ikoni hayawde no ta here soro surugula shugo fleni nyo de fo do ko ma ye kesho ke ngo ko mana ko ne ko cheni musote surugura aw ba nyedo surugu bi wolo do mina surugu dew no bangira taw mine ku la je bu la je chete musote de surugu dew ni no nyana tigala no yu nyeshimi mo ko ke musoe obeke musoe ya mewa no yu nyeshimi mo ni che yu nyeshimi mo dro obeke musoe surugu be njogo de la ni so ora surugu la agresega kabo here bade do ibi fini de nyini ibi balema muso ani tene muso ibu fiere boni fini ni ya du ma beka fo a karsa ala kasaraka mene o sangono ala ti labla ibi here soro imasi na je kono nye wuli balidi o de suruku o kuma na sa ala ye jeda ka few halaki dan few halaki li damene na pamina ban israila ka halakira o lu kera wara blewye o kuma na sisa surani kwama no ba fo ko korokara ale de kunye jumenye ale de kunye sumali kala e bo kunye patron no ye gwanyigi kunye nafolo tigi badi o de kama gwanga jama bep ma dola ka dude betugu mbako goye fenye femi jigi tigale ndedu gwanga nafolo haya o ye jumenye o be lila fi kurosi kono no ye atwa ho minju il wa amina ho min ngawfi o yo ka haya o ye gwoke nafolo tigi o haya min fle hada du dobala ne yo fo nyafu ye yoro do bala na kera gondegela na bara kera maye commerce ite sege ke je kono no yeni beke fu ka sorote ko ka haya fu ye ku ka ke la ne la de aka teherela barkatila dugauti ko ebeti bulo jako hayai adi anyere ka ke ya yere ka ke na kumo choro betina ke wari mati yere songui opmana sa gonfle surani ko maye gon namara ka namara dongoda bi dotige ka bo gonga somankise la be pese la be sumali la ni awatasani ala nanani halaki do mi surani no en gogoni a progotola binaka sumali kaptasani kono ala yo shuda dala abi fo de mako koro
kara maa k'i tile o de ka ɲi maa o maa bi to ka wale nafolo namara don o don i bɛ ka baara kɛ ka bolo mɛ i b'a tigi janfa a kɔfɛ i tɛ sa kɔnɔ fɔ ala ka nagasi b'i fana kan o tuma na wa sa ale de tun ye zon ye a bɛ yaala maaw b'u ka gonga da kungo kɔnɔ awa di nɔnɔ sa de bɛ taa a bɛ taa ni awa jifɛ fɛnw ye a bɛ taa maaw ka awa diw soɲa ka n'o feere k'o nafolo dun halaki y'a sɔrɔ a binna ka jifɛ minɛ kɔnɔ dɔrɔn a y'a ye a yɛrɛ kɛlen bɛ jurukisɛ ye sa de tora yen cogo rɔ o tuma na dunungala dɔnnikɛbaa nagasilen don dunungala ye dɔnnibaa nagasilen ni dɔw b'a fɔ ko didan a bɛ n'a nɔrɔ dɛnɛ la sa a b'a daji tu ka sin ka bɔgɔ kɛnɛ b'o yɔrɔ bɛɛ k'a kɛ so ye ka don a kɔnɔ k'i da kɔnɔ dɔnnibaa nasilen don o tuma na fɛn min y'a nasi o ye namimaya ye sakɛnɛ ale ye dɔnkilidamuso halakilen de ye ale de tun bɛ yaala a bɛ taa dɔnkilida yɔrɔw la mɔgɔw ka kɔɲɔ yɔrɔw ni denkundi yɔrɔw furajugu b'a bolo n'a y'o kɛ ji min darɔ n'a y'o ji min kaban a bɛ kɔnɔdimi gɛlɛn bila bɛɛ la wa muso si tɛ den wolo bilen o tun ye sa kɛnɛ ye ala ye halaki bi a kan a halakira k'a kɛ sa kɛnɛ ye cogoyara hali ni magara la k'u bɛ bi a nɔfɛ wa a tɛ se mɔgɔ kin a se ka foyi kɛ a yɛrɛ bɛ boli k'i dogo mɔgɔw ɲɛ o de ye sa kɛnɛ ye halaki de y'o kɛ taa ni juguya o kama sa juguya man di ala ye maa k'i tile i kana kɛ maa jugu ye n'i kɛra maa jugu ye a kɔlɔlɔ bɛɛ la bɛnnen bɛ bi ka kana kɛ maaw ka hɛrɛ kɔnturu la zonzani ale tun ye muso dɔ ye ni laada joli nana la o tile 4 kɔnɔ ni laada joli banna a tɛ sɔn k'i ko a kobali bi to k'i pari ka yaala mɔgɔw cɛrɔ ala ye halaki bi a kan k'a to a cogo la a bɛ den min wolo a si sijugu ti bɔ ka bɔ a la a bi to o cogo la n'a sijugu ni ye ten o de ye zonzani cogoya ye sijugu min kan ka bɔ ka si ɲuman falen o tɛ kɛ dɛ a den bi falen cogo min na a n'a si bi sa o cogo la o tuma na fɛn wɛrɛ m'a kɛ nɔgɔlenya in de y'a kɛ o tuma na sa k'a fɔ aw ɲɛna a y'a jan don sugo la sugo tɛ tulonkɛ ko ye ni maa min sugola sama la i bɛna setigi dɔ sɔrɔ a b'i kɛ komi a den a bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen labila ye ni nafolotigi don ni kɔmarisaba don a b'i kɛ mangasɛn ye k'i k'a ka fɛn bɛɛ ye mɛ sama bɛ saraka o bɛ saraka ni finiw ye komi suruku ta cogo bari sama tun ye jɛnɛyakɛla ye tuma min na a tɛnɛmusow dɔgɔninw balɔgɔmusow a mana o fɛn o fɛn ye a b'a kungo f'o ye ala nana halaki bi tuma min na sama halakira jɛnɛyakɛla nana da la a bɛ dumuni kɛ o fɛ ila yawmi dini fo saya don o tuma sama bɛ nin cogo la a tɛ fa n'i y'a ye waati o waati a bolo ɲiro b'a kan hali n'a ye dumuni dun sama sogo tɔw bi fa fɔ k'u farikolo kɛ telu sama tɛ se ka kɛ ten o tuma na halaki de binna kan jogo la maa k'i tile maa k'i kɔɲɔyɔrɔ woloma o de ka ɲi an bɛna an da don fɛn damadamaw bɛ yen minnu bɛ gɛrɛsɛgɛ cɛ adamaden la tulonkɛlaba muso tulonkɛla o cɛ ka dugawu t'i minɛ n'i y'i sigi bon na k'e bɛ ala wele e muso bɛ tulonkɛ kɛ e b'o kalama de ye i ka dugawu t'i minɛ cɛ tulonkɛlaba o ka dugawu t'i minɛ o tuma na sa mɔgɔkɔrɔfɔlaba o ka dugawu t'i minɛ maa min bɛ kɛ maaw ka hɛrɛ kɔnturu la waati bɛɛ ala b'i jɛ hɛrɛw fana la o tuma maa min bɛ siran ala ɲɛ o de ka dugawu b'i minɛ seliji tɛ ban maa min na o ka dugawu b'i minɛ maa min darɔ man ca o ka dugawu b'i minɛ maa min tɛ kuma maa kɔ ka fa b'a bɛɛ f'i sigilen ɲɛna o ka dugawu b'i minɛ wa gɛrɛsɛgɛ ka bon kosɛbɛ Seifula o tuma na ni ne fɛ dɔw ye an y'an da don minnu na fɔlɔ ni ɲininkali dɔ b'i fɛ o tɛ n ko Seko Amadu la Bani ko a diyara n ye Seko ni waati la mɔgɔ bɛ ka foli bila Joyi la min y'i ka dugu ye a commissaire ko b'o k'i fo a vocal ci message ci sisan alhamdulilayi Joyila commissaire ba n bɛ Joyilakaw bɛɛ fo k'i fo Bani ko Amadu don olu de den don Mohamed Jara bo a n'a ka tenitigiw b'u k'u bɛɛ fo ko ni fɔ b'u bɛɛ lajɛlen fo Mohamed Jara a ye biji kɛ fɛnkɛ Kati a ye baara min kɛ Kati ala y'a seere commissaire si ma tɛmɛ Kati n'o m'a bolo kɔrɔta Mohamed Jara a y'an sunɔgɔ Kati k'an wuli hɛrɛ la a y'o fana kɛ a n'a ka commissaire Sinayogo b'o la a tɔgɔ ye di cɛ dɔ in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ u ye bonyaba kɛ Seko Amadu ɲɛ Kati Jakite fana b'o la ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye amina rabi u bɛɛ sɔgɔli bila Seko san Seko ni quartier a bɛ taa 12,000 voilà san kɔmilɛ bɛɛ o ye n'i y'o lajɛ sisan o bɛ komi kalo la 1,000 bon kalo la 1,000 i b'a lajɛ maa bi suko min kɛ kalo kɔnɔ a ka ca suko ko 20 ye n'i y'a tila suko kelen kelen ni ɲɔgɔn cɛ ala tɛ dɔrɔmɛ 20 bɔ mais nin ɲɛna dɔw bolo nin mi cɛyaw ɲɛna ayi nin kana cɛya ɲɛna suko ye fɛn ye a fɔlen don wulibali don a ye duguturu bɛɛ wele k'u fara ɲɔgɔn kan ko Seko Amadu ko ala ko nabi ɲumanya tila fila ko tilan kelen ye nabi ɲumanya ye tilan kelen ye suko ye dɔnnibaa tɛ se k'a wuli mais u bɛ na mun fɔ ko minnu sora k'olu ye nabi ɲumanw ye mais k'anw ye nabi ɲuman ye wa k'an minnu bɛ yen sisan walahi nabi ɲuman ko tɛ dɛ ala ye hɛrɛw kɛ maaw ye bi ala ye sɔrɔ di maaw ma ala ye jama di maaw ma nabi ɲuman dɔw tɛmɛna olu ka mɔgɔ 1000 bɔ
mais maa min ye maaw wele ka taa ala mɔ san 50,000 k'a jɛ wa o tɛ yan san 50,000 k'a jɛ san 900 ni san 50 nabila nuhu tɛ yan a ye maa min sɔrɔ ka taa ala mɔ yala a ye maa 100 bɔ wa a t'a bɔ so yala a m'o bɔ dɛ dɔw 60 dɔw 80 wala bɔn sisan kana taa yɔrɔ jan wajulikɛla kelen an kana se Hayidara ninnu ɲɔgɔnnaw mɔ dɛ olu to yen kana taa fɔ yen wajulikɛla cɛ kelen dɔw bɛ yen Bamakɔ yan a ka maa a tɛ maa 2,000 bɔ wa a t'o bɔ o tugu n da kɔ ala kama bon ala ko ale t'a ka jamakulu min bɛ ten na dugukolo la jamakulu b'a fɔ yɔrɔ min na Allahu akibar ala e ka bon ka tila ka seli n'o ye ka tila k'a fɔ shahadu an la ilaha illallah shahadu anna muhammadu rasulullah ka seereya ko ala ye kelen ye ka seereya ko ala ka jɔnkɛ ye muhammadu ye k'a ka ciden don ko jamakulu min b'o kɛ ko ale ala t'o jamakulu kunsi maa mɔ maa min ma tugu ale ala kɔ ala ka la o kan a tɛ tɛmɛ o kan donc i ye jamakulu ye maa o maa kɔ ka se maa 2,000 mɔ i ka ko kana s'a ma dɛ n'i ka ko sera a ma i ye jurumu de doni k'a tɔ to k'i lamini sisan o tuma na nabi ɲumanya jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ko ale ka nabi ɲumanw tiɲɛ tabaga ye dɔnnibaaw ye donc n'a fɔra dɔnnibaa tɛ yen o tuma nabi ɲuman kun tɛ yen bilen parce que a fɔra dɔnnibaa tɛ yen sa dɔnnibaaw ma buruja o tuma nabi ɲumanya tɛ tiɲɛ yan ni maa min y'o kalontigiya se yen o tuma na sisan i ka maaya bana wallahi nabi ɲumanya be da la de ko muhammadu be sallallahu alaihi wasallam isa be musa be haruna be zakariya be yahaya be zulkafi be urmayaw be lugmana be ayuba be nuhu be lutu be idrisa be ote yunusa be ilyasi be yakuba be aywa ibrahima be sumaira be ishaka be yusufa be adama be sisa be sallallahu alaihi wasallam a fɔlen tɛ nin olu minnu fɔlen filɛ nin ye n'i ma da la o tuma e ma da ala la wa da la tawurata bɛ yen linjina bɛ yen forokana bɛ yen a bɛ faamu de zaburu bɛ yen wa o tɛmɛna fana wa kuranna fana bɛ yen ko mɛ nin cogo in na o tuma na ka da la sugo ye kabako ye sugo min fɔlen filɛ 12 san 1 mumɛ k'a ci dɔrɔn Cheikh Amadu n tɔgɔ sɛbɛn n ka nimero kɔrɔ san 1 mumɛ sugo nga e bɛ se ka sugo ko 20 kɛ kalo 1 kɔnɔ walima e ka sugo tɛ cogo kɔnɔ yiri min b'a la m'o fana f'i ye mais ni o sugo ka 12 cayara e ɲɛna o 12 dɔw bɛ ka tile sonjuyew la o 12 i bɛ k'o ta k'o di denni dɔw ma ten i ka sugo belebeleba ninnu bɛ ka tɛmɛ i ma se k'o sara Cheikh Amadu ye o tuma na i b'a sɔrɔ e t'i yɛrɛ ka nafa fɛ ne ka nafa tɛ dɛ e t'i ta de fɛ mais i k'a lajɛ ala yɛrɛ kama Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka nɔgɔya kɛ maliyɛn ye ne badenw don n furuɲɔgɔnw don a ma fɔ sisan an ka commissaire baw u bɛ ka awa fɛnw ci o tuma na sisan n'olu tɛ an ti sunɔgɔ n y'a ɲini maliyɛn o maliyɛn i ka sugo kariti ta san kɔmilɛ bɛɛ 600 maana se dɛsɛ in na mɔgɔ min Mali kɔnɔ yan maa min bɛ Mali kɔnɔ bari anw ye maliyɛn ye n'a fɔra Cheikh Amadu olu de ye anw ŋɛɲɛ ku yan olu de y'anw ka muɲu ku k'an ka tɔgɔjugu ku ka fɛn bɛɛ ku olu denw de y'anw ye donc anw bɛ hinɛ olu la jamana wɛrɛ kɔ kan 12,000 o tuma na sisan ne ye nin de kɛ mɔgɔw kan ka da la k'a dɔn Cheikh Amadu de ye nin ye u k'a kɛ ala kama u ka nin sugo kariti u k'u tɔgɔ sɛbɛn a la hali sini ne delila k'a laze ko ni min b'a fɛ ka sugo yɛrɛ kalan k'a kala san kɔmbilɛ yɛrɛ n ka to k'a f'i ye vocal la ni sugɔrɔ in na a kɔrɔ ye nin ye i bɛ nin saraka bɔ i b'o sɛbɛn k'o bila i bolo n ko tuma san kɔmbilɛ bɛɛ o ye 20,000 ye sugo kalani k'i yɛrɛ kɛ sugo dɔnna ye mais i b'a kala mɔ diɲɛ dugukolo kɔ kan ne ye mɔgɔ min sɔrɔ o la se mɔgɔ kelen ni ala o tigi bɛ Algérie a kamalen barika b'a ye mɔgɔ kelen pe diɲɛ dugukolo sanfɛ ka 20,000 bɔ ka sugo kala o ma se k'o kɛ o tuma a fɔ an mago bɛ k'an mago ɲɛ ka tɛmɛ k'an mago ɲɛ ka tɛmɛ mais an mago t'a tɔ la o tuma an b'a mago ɲɛ dɔnniba in na a sara y'a balola sa a ka kan o y'o ye o n'o tɛ mɔgɔ ma sɔrɔ e ma se k'i den bila a la i ma se ka i den dɔ kala ka telefɔni san ka di den ma a ka tile ka porno filɛ a ka tile ka alajuguw filɛ sugonga belebeleba Cheikh Amadu salen kɔ don dɔ maa si tɛ sɔrɔ min bɛ se ka sugo ɲɛfɔ tan n'o kɛra a y'a yɛrɛ janfa o tiɲɛ yɛrɛ la o ye janfa ne ye n da kɛ
nyenda ke wa nyenda fo nya fo aye wa nya ke fe munu meke dien kono o donu fana ka fo de fe do be na kera dien kono se wa maru ba ye abado o ke munu fle ni ye o doni fana o te shoga maru la o e ala redi ala o doni ni o e ala de manabli ni ko e sogomo tugungo ne be tere ni ne ka du de lala ni ne wulila ka nyeshi ko mo sogomo dro bebe lo tife atete mo sefula abina fo mami nya shigla kono shini afo ka mawye abe ka shume alai dugu mana jambe shu alai o shitane he an suna ka sele ama foyi tɔgɔ fɔ ni ala tɛ o sitanɛ ye o bɛ yira ne la a bɛ yira na dugu mana jɛ Seku Amadu sini taa ntura dɔ san ntura jɛ i ka n'o da i ka saraka to i ka fa i ka sogo kɛ ni hakɛ k'a ɲi ala ka jɔnw na ne bɛ wuli dugu mana jɛ hali ni n kun wɛrɛ tɔ ye 50,000 60,000 ne bɛ t'o don ntura ni kelen na ka sigi ka ala minɛ walahi maaw bi tulo kɛ sogo la o min filɛ o ye i b'a ye ko ba dɔ bɛ na aw jɛ i b'a ye mɔgɔ dɔ ni tumi coyi wallahi Seyfula o bɛ kɛ kulon tɛ ko ye dɛ ko min bɛ don mɔgɔw kan Seyfula ne bɛ ala fo k'a barika da ne ka denbaya n ka jamakulu n ka denbaya ko don denbaya yɛrɛ bi a bɛ se maa 40 ma mais Seyfula ka mi ala ye n da maaw ma deli ka sigi ne ka da la jama kunnango kɛnɛ kan aw hakili la ko o bɛɛ Seyfula ye de ye Seyfula tɛ dɛ sugo min bɛ danna ne bi saraka min bɔ wallahi maa si tɛ Seku Amadu sɛgɛrɛ k'i bɛ se ka ne ka saraka ɲɔgɔn bɔ mais Seko ça veut dire a ye accident ka maa sɔrɔ a bɛ yiri la nka bi yira n'a ma yira a bɛ yira i manzuru dɔ la mais ni saniyalen tɛ gɛrɛsɛgɛ ma saniya e ma i ka foyi ɲɛɲini a bɛ yira i la a bɛ bɔ i kɔnɔ tuma min fɔ n'a y'i kun ci i dalen joli kɛnɛ la a bɛ jigin i kɔnɔ ko n ye sugo kɛ koyi ni yirala ne la koyi o kuma na mɔgɔ kan k'i ka ko ɲɛɲini o kama maa dɔ bɛ yen n tɛna a tɔgɔ fɔ n ka balozuyelaba dɔ bɛ yen a ko ne ma kunna sini ko ale ala ye se bɛɛ d'ale ma ko mais Seku Amadu e bɛ saraka min bɔ ni ne yɛrɛ don n tɛ se Allah a tɛ tɔgɔ wa a ko ni n ye ko ye dɔrɔn o b'a sɔrɔ e ye saraka in bɔ tan a ko ni n yɛrɛ don n tɛ se wallahi a ko n t'i nɛgɛ wallahi Seku Amadu k'i ala y'i dilan e bɛ nin kɛ tan n ko mais nin tɛ fɛn cɛ o n'a ma nin kɛ e bi curo ne curo la n ka dumuniw bɛ tigɛ ni ne maa o maa dɛmɛ ne tɛ sɔn i ka bin ne ɲɛna dɛ ni ne y'i dɛmɛ ne bi co i kɔkɔrɔ dɛ i tɛ bin ne ɲɛna don o don mɔgɔ kura ko in k'a bɛ mɔgɔ curo maa dɔw bɛ yen ala m'o da ni barika ye ni cora mɔgɔ kura ko in na wa i bɛ taa dɔw bɛ taa bin tigɛ olu ta cɛn jɔ n'i ma janga olu b'i jigin sen yanni u ta ka cɛn donc ala k'an kisi dɔnnibaa tɛ maa bɛɛ reçoit o tuma na k'a fɔ u k'u janjo sugo quartier ko in na n'o kɛra kaba baara banna toujours n bɛ waso ni Baningo den ne de ye Baningo Amadu ye Baningo Amadu ne de ye o ye Baningo ka di kojugu i b'a dɔn Mali kun ka di wa Mali yɛrɛ fana ka di nka n b'a ɲini maliden kɔsannanw fɛ toujours ka kuma ɲuman fɔ maa min bɛ kuma ɲuman fɔ o tigi gɛrɛsɛgɛ de ka bon maa o maa n'i ye maa lebu ni jurumu ye cɛ sa ni ala min fana lebu n'a ye ala ka hɛrɛ k'a n'u ye Joyila faamaw ala ka barika don o la Mali faamaw ala ka barika don ala k'u tanga jugu o jugu b'a ɲɛsin Seku Amadu faso ma n y'o de fɔ n ye dugawu kɛ fɛn min tɛmɛna waati jan dɔ masigi fa fɛ ɲini ala fɛ diɲɛ kɔnɔ a kɛra don min ne welela fan bɛɛ yan diɲɛ kɔnɔ ala kana ɲɔgɔnna tigɛ ni maa o maa yera a la ya Rabbi yan'a ka kɛ ala k'a tigi bi tigɛ jugu kɔnɔ ala kan'u se Mali yɔrɔ bɛɛ don n y'u bɛɛ don kulomandeyara ayiwa ni min b'i fɛ a diyara n ye Seko an b'i yɛrɛ fɛ mais Seko tacogo jumɛn bɛ carte la parce que maa caman b'a yɛrɛ ɲininka carte min bɛ ta a bɛ cumari wa a bɛ kɛ cogo min na Seko carte tɛ dɔwɛrɛ carte yɛrɛ sigilen bari quartier ko daminɛ na an ye maaw yira k'u ka ta ninnu fɛ mais an nana ye olu maa dɔw yera olu rɔ olu y'a ye i b'a fɔ olu yɛrɛ de ye jɔyɔrɔtigi ye n'o ma kɛ ni olu ma to jɔyɔrɔ in na baara in tɛ dilan or que ko in ne yan yɛrɛ ye e Seyfula na tɛgɛko ji soli a tɔgɔ di n'an ka tonu e mana kɛ tɛgɛko ji soli la e m'an sɔrɔ yan de donc anw ka jamana n'i ye maa o maa fara i kan n'i y'a ye Seyfula Faransiw ni Faragwe jamana bɛɛ ne ma mɔgɔ si jira n k'u ka nasi minɛ a tigi bolo n kalila ala la i b'a dɔn min don wa bon nin yɔrɔ in de don ne t'a fɛ maa janfa bon e bɛna da mɔgɔ min na a bɛ mɔgɔw janfa bon a kɛra cogo di u bɛ tɔgɔ cɛ ne t'i bila ɲɛfɛ i mana fɛn o fɛn minɛ ne tɛgɛ i tɛgɛ walima i ka ciden tɛgɛ ne tɛgɛ a banna
Sefula ko nindi o kuma na carte o yɛrɛ sigilen filɛ k'a fɔ dɔrɔn Seko Amadu ka orange a filɛ nin ye mena 12 ci a filɛ ɲa ci n tɔgɔ filɛ ne karisa ani jamu n sigi yɔrɔ ye ni dugu in ye n bɛ sin k'a sɛbɛn i ka numéro la n'i y'a bila vocal la i ka Seko m'a lamɛn nin yɔrɔ in na an bɛ Kumare fo Joyila Mohamed kɛrɛfɛ Joyila commissariat la an b'a fo fana ale bi Seko dɔw kɛ ka ko kabako don ne kamalen filɛ n ko e ye polisi ye ko ɔhɔ n ko e ye polisi ye ko awɔ n ko Allahu akbar waliju bɛ maa bɛɛ la polisi waliju bɛ yen zanamu waliju bɛ yen n galila ala la n bɛ k'a f'i ye tan maître waliju bɛ yen i y'a mɛn wa hali waliju bɛ ekɔliden na procureur dɔ sigi bɛ bureau kɔnɔ waliju don juge dɔ bɛ yen magistrat dɔ bɛ yen waliju don i y'a mɛn wa maa dɔ bɛ yen i b'a dɔn a sapeur pompier a sigilen don waliju don walahi ala ma baara da ko fɔ a ka walijuya ni ala dɔn na mais juge président min tun bɛ Sogoni bɔ Zakariya Ture a ye Segu kɛ a ye Muti kɛ a ye Kati kɛ ale kuranɛ da bɛ tabali k'a bolo kami ala kan da maa ka alabato ɲɔgɔn ye mais juge don ni Zakariya ye maa o maa minɛ defo la i yɛrɛ bi jɔ a la ala ko tiɲɛ ɲɔra ɲurumu la wallahi n y'a kɛ Zakariya Ture an ka foli b'a ye an ka foli b'a ye a cunna Kati a fɔra dɔrɔn ko Seko Amadu bɛ yen a nisɔndiyara n b'a ka secrétaire fo ye Aja donc ko in bɛ nin cogo la waliju bɛɛ baara bɛɛ rɔ a faamuna Seko n'an bɔr'o la diɲɛ bɛ kabakoya bi n m'a dɔn i bɛn'i da don tigɛ la i ko jɔn ka fɛn bɛɛ b'a tigɛ kɔnɔ kosɛbɛ Seko maa si a bɛ tigɛ kɔnɔ laturu tɛ fɛn dɔ ye mais tigɛ nin kɔnɔ a kosɛbɛ wala to tigɛ empreinte tɛ kelen ye kosɛbɛ ala fɛ yen n b'a dɔn tigɛ tiri Seko a ka di i k'i da don dama damani na de f'i ye i ye dɔnni dɔw kun tigɛ sisan tɛgɛ wolodon ani Seko dɔnni 3 ye don a dɔnni 3 in na Seko ka bon n'a bɛɛ ye dɔnni 3 n'i taara dɔnnibaga fɛ a bɛ laturu da a bɛ koloni fili jinɛ b'a fɛ ngɔnfilila don jibɔlɔla don walima jinɛ de bɛ kuma ye wa n'i taara o fɛ i y'a mɛn wa n'a ye a f'i ye su in na ko saga kelen kɛ saraka ye sini n'i taara i da i ka so n'a yiral'i la Seko rɔ ko i ye misi juruma y'i bolo kan'a kɛ saga ye bilen t'a kɛ misi ye Seko minɛ i k'ale ta to yen n ko Mohamed ala ye Seko da Seko ni fɛn min ka surun dɔɔni o de ye tɛgɛ ɲɛkɛ ye Mohamed ne bi Seko e yɛrɛ bɛ Seko e ka Seko ni ne ka Seko tɛ kelen ye nin bɛ Seko si ta tɛ kelen ye bon an tɛgɛw filɛ nin ye tɛgɛ ɲɛkɛ filɛ den ta ni fa ta tɛ kelen ye a caman tɛ kelen ye n'u kɛra kelen y'a daminɛ laban tɛ kɛ kelen ye ba b'o cogo la e m'a ye nanzaraw ye jumɛn kɛ policiers b'o ɲɛdɔn commissaires b'a dɔn ordinateur tɛ yen de carte d'identité dayɔrɔ la e ta ye u bɛ tɛgɛ kɛnden 5 da n galila ala la tɛgɛ kɛnden 5 in y'i ta ye i ta ni fa ta tɛ se ka kɛ kelen ye koyi i y'a ye wa donc sisan nɔ faamaw b'a ɲɛdɔn o y'olu ta ye u ye min gal'a ye bon k'a f'i ye Mohamed tɛgɛ kɔnɔna in adamaden ka sira bɛɛ bɛ nin kɔnɔ ne y'a f'i ye ka tɛmɛ yan ni maaw ye tulo kɛ tɛgɛ ko la dɔrɔn u ye kojugu kɛ adamadenw tɛgɛ ɲɛgɛn min bɛ so kɔnɔna na nin ye nin yarɔ dɔw taara nin na i b'a ye nin ka surun a ka surun f'a kun bɛ kɔnɔna na yan bon komi an t'a kalayɔrɔ la n'i y'o ye dɔrɔn i ja bɛ tigɛ Seko ta ka ɲi kɔni a ye fɛn in ka ɲi a ka ɲi mais dɔ b'a cɛ mɔ dɛ sen fila min b'a cɛ mɔ o ka fisa mais sen fila a ko o ka ca koyi sen fila tɛgɛ ko ninnu to yen fɔlɔ i ma taa yɔrɔ jan i ta o to yen fɔlɔ an ka tɛmɛ ni walitaw ye sen fila n'i bɛ tɛgɛ adamaden dɔn n'i bɛ tɛgɛ dɔn hali i ka denw i tɛ sɔn k'u tɛgɛ filɛ mais n'u tɛgɛ filɛ don dɔ i bɛ kasi dɛ i bɛ maa dɔ yarɔ ye dɔrɔn i bɛ sin kasi ten i den mais i bɛ taa dɔ tɛgɛ ye dɔrɔn i b'a ye o tɛ mɛn o n'o kɛra i tɛ kasi wa i bɛ kasi n'o tɛ sen fila ɲɛgɛn min filɛ yan nin ye e ye denmisɛnnin ye o mais i tɔgɔ t'a mɛn yɔrɔ jan dɛ donc sa yiri dɔ de bɛ yen an bɛ n'o de yira i la i k'o ko wala o ye sijɛ yiri ye donc o bɛ ɲɛ i mɔ n'o tɛ ko o ko n'a bɛ kɛ kɔlɔlɔ dɔ bɛ yen n'i tɔgɔ ye ba fila tigɛ sen fila tɔgɔ bɛ ka taa o b'a sɔrɔ si bɛ ka gɛrɛ i la i b'o kalama wa n ko in bɛ ten tɔgɔ bɛ ka taa si fana bɛ ka gɛrɛ e la yiri bɛ na di bɔ sa e ta in faamu n'o y'an gɛɲɛ o y'an yɛrɛ nɔ ye
donc ne b'o dilan yan e k'i sen bɔ o la donc sefu la ko i b'i kɔrɔ i nisɔndiya sa i b'i kɔrɔ awɔ kana jɔrɔ donc sefu la ko in ye a bɛɛ de ye adamaden tɛgɛ kɔnɔna in nin y'a bɛɛ ye bon ɲɛ bɛ nin ɲɛgɛn fila min na ni bolokɛnden turu n b'a dɔn n'i ye nin ye jɔn o jɔn na n'o y'a bolo si yɔrɔ min na ko bɛɛ bila yen a b'e la n'i y'a lajɛ sisan i kɛlen bɛ ka n siran fɔlɔ ayi kana siran kɛ fɛn in fɔ mɛ o tuma na an b'a fɛ yen n ka yiri an tɛ wuli yɔrɔ in na tabali in na n bɛ yiri in yira i la mɛ a tɛ yira jama ɲɛna de a tɛ nin ya a b'a la ko ninnu ye daga ye i filɛ o de la nin ye an bɛ daga in fura gilasa kɛ ni ala sɔnna an bɛ ta kɛ maaw ɲɛ kɔ kan donc se fila ko in de filɛ i kɔrɔ nin ye n y'o de fɔ bolokɛnden ninnu na mɔgɔw ma da fɛn dɔw la koyi ni ɲɛkɛ saba tɛ yan wa ni ɲɛ naani bɔ kaba yiri b'o la n ye muso dɔ ta an kɔrɔ sisan u bɛ ka sigi a tulo fasayalen don ne ɲɛ b'ale yɛrɛ de dalen la fini jɛrɔ ten a tulo fasayalen don ko mɔ n ko ne ba ko naamu i na kun seko amadu fɛ yan bi ala de y'i na susiri in de don quoi taa fura in ɲini k'a ko a tagalen o fura ɲini yɔrɔ la a bɛ ka ne wele seko e yɛrɛ ye bolokɛnden yira ne la o i ye susiri yira na i ma foyi yɛrɛ fɔ ne o kɔfɛ o ko ne ka t'o yiri ko fɔlɔ n ko i jɔn b'o la wa n ko ne ba i satɔ don koyi a y'a mɛn sɛbɛn sisan a sɔrɔla ka t'o yiri de ɲini ka t'i ko la aw yɛrɛ ka adamadenw kadiri gɛlɛya cogo filɛ bani se fula ne y'a f'i ye n ko ɲi dɔ bɛ adamaden da n'o ɲi ma gɔgɔ i ti hɛrɛ sɔrɔ i tulo b'a la n'o ɲi karila wali k'a gɔgɔ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a muso bɛ dɔw bolo n'a a musonin darɔ ɲi kuru bɛɛ bɛ ka bɔn ka taa nka i b'a sɔrɔ miliyari bɛɛ b'a cɛ bolo mɛ i b'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ jɔn b'o la du kɔnɔ yɛrɛ a mago foyi t'o la dɔ ta mɛ kelen fila saba naani mɛ musonin kelen bɛ yen o de y'a bɛɛ ye i y'a mɛn ɲi bɛ adamaden taɲɛ ɲi bɛ adamaden da cogo min wa takɛ ɲi b'i da ten wa taɲɛ ɲi bɛ koro da takɛ ɲi b'a da i b'o dɔn wa o de la ɲi dɔ bɛ koro da n'a ye kindo i bɛ sa sɛgɛyɔrɔ i tɛ fɛn sɔrɔ bilen wa i tɛ kɛ foyi yɛrɛ ye o ɲi bɛ koro da kɔnɔ i y'o mɛn bon ɲi bɛ adamaden da n'o ɲi ma gɔgɔ sababu dɔ mana hali n'a kɛra moto k'i bi k'a kari o da fununen bi to ɲɛ accident kɛ koyi a kɛra kunnaja ye koyi cɛ ala ye kisi ɲɔgɔn wɛrɛ ma cɛ ta ɲalen o de kama ala m'a fɔ ko ala kuli hali ko ala tɛ juguman kɛ tuma min na n'i ma da o la nabila lugumana wulila a n'a den u bɛ taa taama la u bɛ na se dugu dɔ la u ye sokala belebeleba dɔ ye u bɛ na don dugu in kɔnɔ o kɛra yɔrɔnin min na mɛlɛkɛ jiburula o de ye ala y'a fɔ o ma jiburula dugu in a ye kokolo kɛ ni ala la taa dugu in bɛɛ lajɛlen halaki i k'a bɛɛ dafira cɛw na musow i k'i teliya n ka nabi ɲuman n'a den bɛna don dugu in kɔnɔ dɛ i ka kun ɲɛ joona i ka dugu in halaki o kɛra tuma min na mun ka kan ka kɛ nabila lugumana den a den kala de nana sen sɔgɔ fo ka kala bɔ a sen kɔ kan a y'i sigi a ko ba a ko ne sen sɔgɔra dɛ cɛkɔrɔba y'a filɛ yɔrɔ min na lugumana ko a den ma ko ala kuli hali a ko ala tɛ juguman kɛ den ko a ma a ko baba nin fana ye ɲuman ye yan a ko nin tɛ juguman ye sa a ko nin ye ɲuman ye a ko nin tɛ juguman ye kuma min na u y'u sigi u ye kala sama kala ma sɔn bɔli la cɛkɔrɔba ko den ma ko an k'a to dɔɔni an ka ala ka layidu kɔnɔ den ko baba kala bɛ n se la a ko ala tɛ juguman kɛ koyi u tora o la dɔrɔn a magara kala la waati dɔ sera kala sina ka fosi ka bɔ a yɛrɛ ma o wulila o yɔrɔ bɛɛ ala ye jiburula ci ka na fɔ lugumana ye a ko dugu in kun bɛna halaki aw de kun bɛna don dugu in kɔnɔ k'a sɔrɔ dugu in ma halaki a kun bɛ halaki aw de da la dugu bɛɛ min u nan'u jɔ ka kungo gele ye ten a bɛɛ dabirin bɛ kɛnɛgbɛ dama bɛ yen a ko a den ma a ko ne m'a f'i ye ko ala tɛ juguman kɛ e sen sɔgɔla o de y'an sumaya o de kama nin kɔnna an ɲɛfɛ o de kama ni maa wulila dugutaa dɔw la n'i taara se ɲɛfɛ i ka mɔbili sɔgɔra o kana digi i la i ka mɔbili y'i dusu kasi o kana digi i la n'o kɛra i la i b'a sɔrɔ ala ko dɔ bɛ fiɲɛ dɔ tun bɛ tɛmɛ ɲɛfɛ n'e donn'o fiɲɛ la i bɛ se ka to a la dɔw bi bɔ ka taa se awa yɔrɔ jan ka taa bolo kɛ tan a ma pièce y'a ko ne ɲinɛna n ka wari kɔ koyi n ɲinɛna n ka pièce kɔ a b'i tourner o pièce ta sira a bɛ t'o ta ka segin ka na yanni i ka na ɲɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ accident dɔ kɛra i b'a sɔrɔ e yɛrɛ de kun don ala ko le hali ala tɛ juguman kɛ a ye sɔn ala ka layidu ma a ye sɔn ala ka lajarabi ma ni maa o maa sɔnna o ma baara bana tɛgɛ kɔnɔna in ye adamaden ka fɛn bɛɛ ye sɔrɔ bɛ yan de sɔrɔ bɛ yen ala k'an kisi wa bɔnɛ bɛ yen
Seifula ni maa ma dara ya ali muso min kan ka furu muso hakɛ min kan ka furu e fɛ o bɛɛ bɛ tɛgɛ in kɔnɔ cɛ ni muso min ka furu bɛɛ bɛ a bɛɛ yan ni ne y'aw tɛgɛ fila ye dɔrɔn n b'a dɔn a ye furu in kɛ a kana kɛ o bɛ dɔn ɔ mɛ a kana kɛ ne de t'o fɔ cɛ ya mun kama n b'a lajɛ bari u bɛ ba kow la ka sɔrɔ ka na Seifula ci bɛ kɛlɛ ala ni tɛgɛ ka dɔgɔ k'a ci ma n'o y'a sɔrɔ n'u ni dennin tɛ ɲɔgɔn sugu dɔn dɛ e kɛlen k'a fɔ o rɔ k'o man di e min yɛrɛ fara kɛlɛdenw ka de e yɛrɛ fara mana maliyɛn bɛ ba ko la ka sɔrɔ ka na n'a ye o de man ɲi i kɛlen kɔ ka muso furu n'i y'o tɛgɛ ni tɛgɛ bila ka na o bɛɛ tɛ fɔ dɛ ne b'o bɛɛ fɔ cogo di a nɔɔni ne kɔ ne de bɛna fɔ furu in man di a sa wa ne t'o fɔ ka ɲurumu bonya ala k'an kisi ka bɔ o ma maa o maa ye furu kelen sa i ma b'o sara o tuma na sisan dɔnnibaa ka baara ye fɛn jumɛn ye i kan ka kɛ misali de ye ka kalali kɛ ni fura b'a la ne b'o de yira i la i b'o de kɛ o de ye furu kɛlen kɔrɔ kɔ lajɛli cogoya ye mɛ furu kɛlen kɔ o tɛ o lajɛ kuma ye o a tun kan ka lajɛ de ɔ mɛ n'a bɛɛ lajɛ sago ye k'a bɛɛ ka tɛrɛmɛ a bɛɛ fɔ ɲɛna fɛn o fɛn b'a la a bɛɛ fɔ ne t'o fɔ dɛ hakili n t'a ka taa muso furu sa ko ne de y'a fɔ ne t'o kɛ o kuma na fɛ Seku Amadu ye min dɔ tɛgɛ ko la nin don maa sɔnninfara o bɛ hɛrɛ s'i ma maa dɔw sɔnninfara b'i jɛ fɔ k'a pɛrɛn-pɛrɛn i b'a fɔ ko tasuma y'a jeni ni ne y'o ye maa o maa la k'o bɛ sɛgɛn na walahi ne b'a tigi lajɛ a yɛrɛ nɔ b'a la n'o tɛ labɛn b'o la n'o kɛra a bɛ bɔ sɛgɛn na maa min n'a tɛgɛ b'a ŋɛɲɛ o b'o cogo la maa min n'i ye den min y'i ka so a b'a nɛ don a kengin a bɛ kɛ waritigi Mama nendo akengina ta o bi kɛ waritigi Seifula n ko ninnu ka ɲi de ha e ɲɛ tɛ taamasiyɛn dɔ la an ka maa ninnu na maa min y'a dasi kɔlen ta kɛrɛrɛ o ka ɲi n'o tɛ maa dɔ bɛ yen hali n'a y'a dasi kuru bila a tɛ kɔ kabini sini dɔ bɛ bɔ yan dɔ bɛ bɔ yan bunzini maa bɔ o bɛ cɛci tuguni ɔ i m'a ye a ma nɔgɔn nka nin bɛ fasa ja mɛ nkalon tɛna ye kana gɛlɛya tɛnkolow ka gɛlɛ o gɛlɛya da ye k'a sɔrɔ foyi tɛ a ɲɛfɛ wa ala ye fantan da dɛ Seifula fantan Seifula o fana bɛ yen dɛ ala m'a fɔ de bisutu razikuku man yasha wa yaqdiru lahu man yasha min ba'dihi a ko ale bɛ gɛrɛsɛgɛ yiriwa maa kan maa min b'ale ja min y'ale ala ja a b'o sɔn wa ale bɛ maa kɔrɔ k'i to sɛgɛ rɔ k'i si jɛ kabi ale ka jɔnw na k'a sɔrɔ i ma foyi k'ale ala la yala fantan tɛ yan bɔn ala ye maa min da min kɔrɔ k'i to sɛgɛ na i si ka jɛ k'a sɔrɔ i ma fɛn kɛ ne ala la n'i taar'i to ka morikɛ k'i b'o kɛ fɛn ye i n'a yarɔ ye o bɛ kɛ fɛn ye bɔn o bɛ mɔɔw rɔ mɔɔw k'o fana bila o kɔnɔ Seifula ni ala ma maa min ko i bɛ ala barika da n'o tɛ ala ye sɛgɛnbaatɔ da fantan bɛ yen dɛ maa dɔ da bɛ yen i siri i fadenw na nka ni dɔnnibaa ɲuman ni Seku Amadu b'a ka tɛgɛ filɛ la koyi nka n'i ye tɛgɛ o tɛgɛ filɛ k'a fɔ o ma k'i siri i fadenw na o na ne fara a juguw kan ne dun nɔ tɛ dɛ a b'i bɔgɔ la o tuma na Seifula ko bɛ nin cogo la maa ka dumuni kɛcogo b'o la kumacogoya b'a la ani k'i yɛrɛ kɔlɔsi ko dɔw la sɔnnifaratigi ɲilaw maa bɛ se ka fɛn sɔrɔ mɛ i b'i sɔnnifaratigi ɲila i b'a sɔrɔ a tigi si tɛ sabati fiyewu a b'a tigɛ tan tuma bɛɛ Seifula nin ka di i ka maliyɛn yarɔ ɔ ani mun b'u kan minɛ k'u jɔ tan mɔgɔ bi k'o tigi sata ye maa min n'a bɛ a gɛlɛ fila ye a b'o bila fiɲɛ la yan mi ja f'a bɛ to k'a dawolo sanfɛla kɛ k'a kɛ tan k'a ɲigi tuma bɛɛ gɛlɛ fila ye fiɲɛ la tan bɔn i fara t'o tigi la n'o tɛ o fana bɛ se kɛ mɔgɔ sata ye a tɛ tɛmɛ o kan i m'a ye donc muso gɛlɛ sira min bɛ tan yɛlɛɲi sira min bɛ kɛ yɔrɔ in na fɔ ɲi gundirini bɛ nugu a kɔnɔ n'i y'o ye muso min na yiri dɔ bɛ yen muso in kan k'i jija k'o ko sara bɛ k'a musow la kosɛbɛ wala i b'i farati n'o tɛ hali n'i kɛra jinɛ i bɛ tulonkɛ kɛ hali n'i kɛra waliju i b'i farati n'o tɛ hali n'i kɛra jinɛ dɔ bɛ tulo k'i la donc muso in sira ka kɛ kɛrɛda in fɛ o de ka ɲi yan kɛrɛda la n'o kɛra o de ka ɲi o muso sugu o compliqué mɛ dɛ n'i ye sira ye muso ɲi kɛrɛda yana hali cɛ a tigi compliqué len don i y'a mɛn maa min ɲi dugumɔla b'i ye sanfɛta ye yɛlɛɲi t'i ye a kuma o kuma a ɲi dugumɔla b'i ye sanfɛta i t'o ye
o de ye ala ka cɛ gɛlɛn dalen ye i y'a mɛn y'a fɔ ɔ masa gɛlɛn dalen de o ye o tigilama n'a bila yɔrɔ yɔrɔ o don wa jugu o jugu b'i ci o la i bɛ sa mɔnɛ don o don ala bɛ ko kura k'o tigi ye n y'o de fɔ a ye ka tɛmɛ yan o n ko an ka patɔrɔn ma ye nɔ don dɛ mais ne b'a ye kuma bɛɛ maa n'u bɛ t'u walo la k'u ka ko bati maa o maa i ɲi d'a kan i mago bɛ sa a tigi bɛ Mali kɔnɔ dɛ o ye ala y'a d'a kama furamugu tɛ moriya tɛ wa a yɛrɛ dusukun don a dusukun tɛ mɔgɔ fana juguya a tigilama bɛɛ ten mais a ka tiɲɛ a b'o fɔ nka ale ɲi dugumala b'i ye sanfɛla t'i ye i ka ɲɛmaaba in dɔ don cɔ an yɛrɛ ka diinɛ la an ka tɛmɛ o kan o tuma na Sefu la maa dɔncogow de ye ninnu ye n'i y'a ye si tɛ maa min ɲɛkuru in kan o tigi a bɛ se ka du ci a bɛ se ka jamana fana ci dɔnni in b'i la dɔrɔn wuli k'a ɲɛɲini e b'i sigi ni tere ye bon nin bɛɛ la sisan sɛbɛnkurani ni kitabukurani kalabaw nan'u sigi k'a fɔ tere ko tɛ tiɲɛ ye tere ko tɛ tiɲɛ i ti bɔ an da la wa i b'i ka butigi la i se dalen bɛ komi ndɔri se n'i y'a sɔrɔ ko tere ko tɛ tiɲɛ ɲɔgɔn ma miliyari sɔrɔ butigi in kɔnɔ donc sisan tere ye wulibali de ye a dɔw se dan bɛ yen i b'i ka seliba den la ye i y'a mɛn seliba den la bumuji ka ja o ye tiɲɛ ye ala sɔnn'o ma mais k'a fɔ tere tɛ tiɲɛ ye i t'a dɔn de n'o tɛ sendɛgɛ dan bɛ hali wo t'a jukɔrɔ i bɛ ka miliyɔn sɔrɔ ka t'i jɔ miliyari da la ka segin ka na i b'a fɔ balo kolonkolotɔ ka n'i kɛ po fɛn wɛrɛ t'o kɛ n k'i yɛrɛ tere b'a kɛ. mais Seko tere bɛ fɛn cɛ maa si la wa. tere tere de ka jugu tere kana taa si fɛ yen si banni taamasiyɛn tɛ kɛnɛya yɛrɛ banni ya kɛnɛya mana ban ka ban si ma ban o de ye tere dɔw bɛ yen Sefu la n'a ma maa sɔrɔ k'o fa a b'i yɛrɛ fa. n'a ma maa sɔrɔ k'a fa muso cɛ dɔw bɛ yen ni cɛ min si ka ca muso dɔw bɛ k'i kun ni si ka ca furu bɛ sa. Sefu la n ko a ko ninnu kun tɛ se fɔ quoi. tere bɛ maa fa. o de ye faali da ye. muso dɔw bɛ kɛ yen n'a dara a bɛ kɛ cɛ dɔw fana la n'a muso dalen b'i kɔfɛ i bɛ kɛ i b'a fɔ i bɛ furu kɔnɔ i bi kalaya de kama o tɛ dɔw ta ye n'a siri fɛ i bi kɛ komi bere kɛ bɛ k'i walo. i bi kɛ komi i yɔri kolo kɔnɔ Sefu la nin de ye kulon ye bon jinɛfin bɛ dɔw kɔ muso dɔw ka don dɔ vocal don a ye baro dɔ kɛ n fɛ ko ale ye ne fura min d'ale ma ko muso y'a ko dɔrɔn ko cɛ finmanba dɔ nana fɔ ale ma ko i bi yafa ne ma ala kama ne bɛ da yan ne bɛ taa alijinɛ kɔnɔ n k'a fɔra tan ko awɔ n ko Allahu akibaru k'ale y'a yɛrɛ o yɔrɔ bɛɛ seliji minɛ na n ko bon a banna ni ne kun b'i lasara a bi ɲɔgɔn sama se fɔ janɛmɛ ma sa a kun tɛ taa ala nɔfɛ dɛ jinɛ sitana de ye donc a bɔlen filɛ muso in kɔni ala ye olu dɔnniw de di Seko Amadu ma musow bɛ yen n'a sir'i fɛ i ka nafolo bɛ kɛ komi tasuma carila k'o don a la wa i ka dawula bɛɛ kɛ ten i ka bonya bɛɛ mais dɔw ta bɛɛ ten n'i y'a furu i bi to bolifɛn sanfɛ dɔrɔn jinɛ sitana in tɛ tiɲɛ ma fɔ mobili fila ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ a bɛ sin ka na don i dusukun dɔ ten tɛmɛ i b'i fiyɛ ten pan ka ti i ɲɛden wa mobiliba dɔ ɲɛden taa fan tɛ yen i tɛ se ka bɔ kinibolo fɛ n'i ye ɲumanbolo minɛ i taara ka dura kan o bɛ t'i gbɛsi k'i kɛ pewu a balen o ye o cɛ ɲumanin bi sɔrɔ ka jabi da sen na ka finifin don k'a sigi bonɲu la ye k'a bɛ fili yarɔ ko min b'a ju la u b'a ɲɛɲini a kana ko k'a kun fɛ n b'o de fɔ u kana ko kun fɛ kana muso ta ten ni muso b'i kun o ɲɛɲini muso ye hɛrɛ de ala ma hɛrɛ si da min ka bon ni muso ye mais e t'a kalama ko hɛrɛ ni bɔnɛ de dalen don ala ye hɛrɛ dali daminɛ don min na n'a y'a mulu da a fana tilara ka bɔnɛ mulu da yan fɛ i y'a mɛn hɛrɛ bɛɛ bɛ tasuma daga da la tasuma daga Sefu la wari ye hɛrɛ de ye wari hɛrɛ tɛ yan e ka wuli ka taa nɔfɛ bani kuran don ma kɛ su dɔw la ye marifatigiw jɔn bɛ k'a lamini bangi taa ye bani i b'a dɔn sa ko ja hɛrɛ bɛ tasuma da la ye a tɛ bɔ ten dɛ a bɛ bɔ ni yamaruya dɔ ye donc o ko bɛ cogo min na ala ye muso dilan muso b'o cogo kelen la muso ka bon ni diɲɛ hɛrɛ bɛɛ n'i ko masakɛ muso y'o sabu
ni ko de ka kɛra milliardaire ye muso y'o sabu o tuma e tɛna da la ko izini min don ko kabako don donc n'i b'o ta o ɲɛɲini n'o fana b'i kun o ɲɛɲini i y'a mɛn dɔw ka hɛrɛ kuru bɛ muso dɔ la a b'o muso bila n'a y'o gɛn daminɛ o bɛ san 4 san 5 k'o kɛlɛ la a bɛ dɔ wɛrɛ nɔfɛ i y'a mɛn min bɛ se k'a yɛrɛ ta tiɲɛ a b'o de nɔfɛ mais dɔ in na a kɔdenw bɛ o ma k'a sɔrɔ a ka hɛrɛ bɛɛ bɛ o la yala muso taɲa ka ca cɛ ta ye i y'a mɛn a cɛ taɲa ni muso taɲa dɔ gɛrɛla a la dɔrɔn ka furu kɛ i b'a ye dɔrɔn cɛ bɛ sin ka bɔ dingɛ kɔnɔ pewu mais a yɛrɛ kelen tɛ se ka bɔ i y'a mɛn a n'i ye cɛ o cɛ k'a kelen bi bɔ o suguya ninnu na tere dɔ fana b'o la yiri dɔ b'o la n'o tɛ n'i sera san 35 k'a sɔrɔ i ma furu kɛ walima a ko bɛ gɛlɛya i bolo i b'a ye wari b'a bolo mais a tɛ ka se ka muso kelen mara donc i b'o yiri de ko n'o tɛ i mago bɛ sa sachant ça veut dire teriw min dilan yanni i ka si dɔ sɔrɔ o bɛ kɛ n'i y'o si sɔrɔ ka ban se fila n'i ma tere dilan ko bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ nacogo t'a la c'est à dire que ɲɛcogo min b'a la sa f'i ka gɛlɛ cɛ gɛlɛnw na dɛ a bɛ ten de donc se fila a bɛ tan de kurugɛsiw ni fɛnw maa minnu kimiriw bɛ walo ɲɔgɔn na go olu ko ninnu bɛɛ kojugu de musow b'o la cɛw b'o la i y'a faamu o tuma na o de tun bɛ fɛ k'a fɔ tere bɛ min na mɔgɔ kan o fana ka jugu tere walahi n ko tere maa dɔw ka kuma ye tere dɔw rɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen ala b'o da ka tere dɔ ko la a tɛ se ka kuma ɲuman fɔ mɔgɔ yɛrɛ kɔfɛ o fana ye tere de o tere de ye o terew bɛ segin o yɛrɛ ma ale sigi o sigi dɔ ta ka tiɲɛ o de ka d'ale ye se fila o tere juguba ye dɛ tere jugu ka tere juguya ale a woloden a b'a jigiya ale ka kɛ fɛn ye ka tɛmɛ olu kan o ɲɛra o tere jugudenya da ye sa dɛ ala cɛ i yɛrɛ woloden maa de kan ka taama ni sɛgɛnna i b'i sigi o n'i y'i sigi taamaba wɛrɛ ka k'i bolo o ka taama wa n'a fɔra k'e yɛrɛ ka fisaya u ye dun a ma nɔgɔn kuma na sisan ɲɛ t'a t'o tigi bolo o tere sugu bɛ mɔgɔ dɔw la maa dɔw bɛ yen u da kɛrɛ ye yan yɔrɔnin bɛ gɛsi ka do tan k'a siri tan a bɛ fɔ o de ma ko muso karafema wali cɛ karafetigi a bɛ cɛw la a bɛ musow la n'i y'a ye cɛ min na a dani bɛ ja tan ka karafeni siri yan o tuma a bɛ fɔ o ma ko karafema an ta in kɔni ka ɲi o ta in ka ɲi i ye muso in ye jamana in nɔ n y'o fɔ a ye i y'o fɔ parce que olu t'a dɔn olu fana t'a ɲɛɲini an bɛ misala ta n'o ye n'i ye Alimaɲi tɔgɔ bila cɔ ye kɔ tan masakɛ dɔw bɛ k'u tɛna minnu tere dɔ b'u la muso karafema a fɛn bɛɛ bɛ siri k'a jɔ mais n'i nana ni maa sugu dɔ ye sa jamana tɔgɔ bɛ bɔ sisan tɔgɔba de bɛ sɔrɔ a la o bɛɛ bɛ bɔ mais di dɔ Côte d'Ivoire yan an k'a ta tɔgɔ ma Fofoyi Boɲɛ a kun bɛ seli ala ye yan an m'a ye misiri la o tɛ mais ala kun ye da dɔ don a la da in ci mɛ k'a ci fo k'a dawolo dugumalanin in yɛlɛma tan n'a bɛ tubabukan fɔ n'a y'i da jigin n'a ye f'a nege bɛ don i la Fofoyi Boɲɛ ala kun ye hɛrɛ ci min d'a ma wa n k'a ci ɲɔgɔn bɛ dɔw la i bɛ dɔw yɛrɛ ye maɲumako la yate a ci ɲɔgɔn bɛ o la ɔ ala dun ko ale b'a kɛ dɔ ye fu i ti fɛn bɔ mais dɔ ta bɛ yen f'i k'ale wele de ɔ ne y'i sigi dun ni ala ye min kɛ o de kɛra ala ka dali bali kɔ ni ala ye min kɛ o de kɛra i bɛ ko dama min melenge bo kɔnɔ ala de b'i bila o la ala t'i bila o la i bɛ kuma dama min fɔ ala b'i bila o la ala ko k'i ka ɲuman fɔ mais i bɛ juguman min na bɛɛ ala b'i bila o la donc kuma in ye kuma fu de ye yɛrɛ bonya k'a don fɔ dɔw b'a fɔ a ka di ala ye cogo min a bi koyi n den kɛlen ka ala neni ala kɛlɛlen tɛ wa dɔw yɛrɛ mɔnɛlen b'a fɔ ni ala sɔnna ne kɔni bɛ min fɔ ne kɔni n tɛ ko in kun bila a ka di ala ye cogo min a bi koyi i sɛgɛɲɔgɔn de ye ala ye wala i y'o ye maa o maa la i ma bɔ a tigi la wala parce que a ka ko banna dɔw bɛ nin de fɔ tan dɔw se fila nin bɛɛ ye tere kow de k'a f'i ye a faamuna Sogo i ko bɔ yiri bɛ yen min bɛ se ka maa dɛmɛ i b'a fɔ don 3 bɛ yen an bɛna don wolodon kɔnɔ sisan n'a y'a diya an bɛ nɛgɛjuru sira labila maa 3 dɔrɔn i bɛ u ka wolodon walawalaw ye an bɛ kuma wolodon kan maa 3 bɛ se ka weleli kɛ n'u ye weleli kɛ an b'u ta Sogo i ko bɔ wolodon fɛrɛ la i kumana bɛɛ kan a don bɛɛ maa bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye mais i ko bɔ don 3 fɛrɛ bɛ yen
Choco est don dangereux bay. Demi me sa atro o chifi maje. O machija so. O be don saba ino. Don saba alamsa. Ani juma samedi. Ani samedi. Demi bangono kono baliga sabe chu deminga. Choco yiribola. Yiribola. O ye kalo jebe boli shimunga. Bon, c'est fulane te ka kado nu klobe ngo nuna kwa. O baliga samedi doni samedi yɛrɛ den filɛ nin ye hali ni a dɔw bɛ yen waatinin dɔ bɛ samedi la ni den wololo la n tɛ o waati fɔ n'o tɛ u b'u taamasiyɛn o fɛ dɔw sigi bɛ k'u bɛ ka dɔnni kalan nin cogo la ala a tɛ sɔrɔ ta waati dɔ bɛ tile waati dɔ bɛ samedi la ani su waati jɔ ni den wololo o waati hali n'a kɛra tile kelen fa ka don a la a ka kɛnɛya fa bɛ don a la o don bɛ samedi kɔnɔ i tulo bɛ kuma in na bon don dɔ bɛ tɛnɛ fana rɔ salamu aleykum. Salam alaikum. Salam alaikum. Alaikum salam. Ba, shoga Amadou Siribe banu Amadou Klobila. Ah? Boy, ibe kuma nganya mangame ngacha kerefe kwa. Salam alaikum. Walaikum salam. Show Amadou Siribe banu Amadou Klobila. Mba. Ah? Ah, bismillah. Show Amadou Siribe banu Amadou Klobila. Shogo babi kan iga dema befo. O jamenye. Voilà. An balimamuso ko ale bi sugo kuma bɛɛ cɛ dɔw bi na kɛ ale fɛ a dalen bon o sugo min bi k'a la nin ye n'a ma fɛn tiɲɛ a ka denko la jinɛjugu tɛ n'a ye den wolo a ka dɔrɔn jinɛjugu tɛ o bɛ kɛ mɔgɔ min na i b'i ka den wolo la a tigi gɛrɛsɛgɛ ka bon wa i y'a faamu wa mais a ka hɛrɛw de bɛ ndaraki ka bɔ a bolo kuma bɛɛ hɛrɛ mana basigi a bɛ tiɲɛ cogo jɔrɔ ten voilà ni cɛw bi kɛ muso fɛ a dalen o y'o de ye est-ce que i y'a faamu voilà bon a tigi cɛ fana a muso fana a cɛ bɛ bila a la furu ko kɔnɔ a bɛ sɛgɛn quoi parce que min bɛ yira la ale la dɛ o sugo bɛ da cɛ la cɛ de t'a f'i ye bon n'i bi sugo k'a ye cɛw bɛ nana k'i muso fɛ cɛw mɛ min f'i ye n'i ma kɛ maa hakili sigilen ye i bɛ bila a la dɛ donc a muso kungo ka gɛlɛn furu la quoi i y'a ye bɛɛ cɛ mana k'a bolo dɔrɔn cɛ bɛ bala k'i tigɛ a la ten i y'a ye jinɛ sitanɛ ninnu de b'a kɛ ani jinɛ sila bɛ gɛncogo bɛ jinɛ sitanɛ la voilà cɛw kan bɛn voilà fura foyi t'a la fo k'a gun a nɔfɛ quoi yiriw de b'a la minnu b'a co a ka basigi bon n'a basigira k'a ti sugo a la dɔrɔn i b'a ye a ka hɛrɛ bɛɛ bonya fo ka tɛmɛ a ka hɛrɛ bɛɛ bonya ne ba y'a faamu y'a faamuya ko n ye dugawuba k'i ye ala k'i dɛmɛ k'i denw balo jamana in ala k'a nɔgɔya yarabi voilà ka d'an ye sogo kariti hadamadenw k'o ta an ye wolodon se fula muso ye fɛn min fɔ o ye wulibali ye muso dɔw bɛ yen n'u wulila k'u jɔ cɛ ka dilan kɔnɔ ji bɛ jigin u senkala fɛ a bɛ fɔ o ma ko ji kɔsɛgi n'o bɛ muso min na o den jɔ man di kɔnɔ jɔ man di a bolo o ye kojuguba de ye n'o fura kɛra fura b'o la o n'i y'o fura ko k'o min dɔrɔn ko bɛ ɲa. Salam alaikum. Alaikum salam. N cɛ. Bismillah. Jumɛn? Balimakɛ ka kuma tɛ ka faamuya quoi. Salam alaikum. Ba n cɛ. Ba n Shogo Amadou Siribe a tulo b'i la. Bon ne tɔgɔ Saka. Saka. Diɲɛ Marɔ. Shogo Amadou Siribe banu Amadou a tulo b'i la. N ye sugu dɔ de kɛ.
Bon, voilà, donc faut donner un national, mais non fait. Mais pas mal à Ghana. Bon, il faut notre parler pour fichier notre parcours. Pour toi, il y a un fichier notre parcours, cabinet pas. Voilà, bon, tout le monde fait la maison, c'est Ghana. Dans ce dernier fait, il y a un temps fait. Samuro lanka duno mo ni na ko keke la pan avec son cas ni baba ka ati na buka ani dixen do fanan ko dixen be tam ka te du be dixen ani mo ko ba do fanan ko be dixen di samuro ka ne ka ya ko so la ina lo samure ka ni le finira o café como do de me ko ultra ela te va fela to te que va do te va te mo na lo pe que no pro café bon be nya tra tan que bon o bon pas de petit quand il la petit voilà on doit pas de tout faire tout la chi quand il la venir quoi aller en tout la fela ni bon photo tout la photo ko fait Orang bola sampai kena tim rumah Voilà. Jadi dari sana buka, mungkin mana sudah buka, bahkan aku boleh pulang. Bukan kan, selera mod, kasih kita selera, kita nana prayola. Balimake ajo afamna. Mbalimake shugo minge min fora nyana sisa ala fe shugo imina koro dama. A shugora ka ye muso dɔ bɛ kwa n'o kumi ɲɔgɔn kɔ u ka dugu la ka kɔrɔ a ma fɔ ten ya o de kama mɔgɔ bɛ muso dɔ ta i b'i den dɔ wula la nk'i t'i den yɛrɛ wolo se fila den bɛ maa caman bolo nk'i den yɛrɛ tɛ dɛ. I den yɛrɛ tɛ tiɲɛ na. muso dɔ bɛ den dɔ wolo cɛ dɔ kun mɛ muso i den yɛrɛ fana t'o ye o kɔrɔ ye jumɛn a ka furu fɔlɔ a tun kan ka mɔgɔ min furu. Den dɔ tun bɛ ani muso in cɛ ala fɛ den dɔ tun bɛ yen den in tun kan ka sɔrɔ koyi den in tɔgɔ sɛbɛnlen kun don maabaw fɛ i ye fɔgɔ min kolilen ka tile lamini maa min tɔgɔ bɛ diɲɛ lamini o de y'o ye a ye maa min ye den min ye o de ye den ye donc a tun kan ka sɔrɔ muso min fɛ fɔlɔ dɛ a y'o jin donc den nin b'a gɛrɛsɛgɛ rɔ a bɛ den in sɔrɔ soit den yɛrɛ sɔrɔla a denw nɔ ka ban. Ala ni ci n'i y'a sɔrɔ a ye furu kɛ n'a kɛlen tɛ k'o kɛ dɔrɔn den bɛna sɔrɔ wa den ye maaba ye a k'a jija a k'a ɲɛɲini dɛ wala a kana tulo k'a la a ko a binna fogo binna o tuma na ko de y'i kɔrɔ nin ye sa siga foyi t'a la a bɛ hɛrɛ in sɔrɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ saraka ni yiri b'o la k'a ne tɛn'o fɔ nin yɔrɔ in na tan bari n'o fɔra sisan a bigitigi dɔw sigi n tɛ k'u yɛrɛ kɛ dɔnnibaa ye de ye an k'an farati koyi wala bɛɛ tɛ fɔ bilen dɛ wala maa dɔw dɔnna f'u bɛ ka taa sɛbɛn page kɔrɔ ko Seko Amadu ala so a famna so namboro la maa dɔ bɛ i delila ka kuma kɛ ko tɔgɔtigi waritigi jamatigi kosɛbɛ bɛɛ ni kɔlɔlɔ dɔ bɛ bɛɛ nɔfɛ kɔlɔlɔ b'a bɛɛ la Seko a ka di kunbɛcogo bɛ kɔlɔlɔ na ni kɔlɔlɔ sugu jumɛn b'a tigi nɔfɛ ayiwa tɔgɔtigi nafolotigi jamatigi kɔlɔlɔ b'a la dibi la kɔlɔlɔ b'a la kɛnɛ kan a kɛnɛ kan kɔlɔlɔ yɛrɛ ye jumɛn ye n'i kɛra waritigi ye ni kɔlɔlɔ t'a la dayɛlɛ bila kɛ dayɛlɛ i k'a bila i k'i da kɛ an fantanw n'an gerebuw bɛ dayɛlɛ ka bila k'an da ni wari b'i bolo a kɛnɛ kan da ni kɔlɔlɔ t'a la e ka dayɛlɛ ka fili kana koko yɛrɛ kɛ so la min b'a la e yɛrɛ b'a ye o tɛ kɔlɔlɔ ye kɛnɛ kan bon kɔlɔlɔ min bɛ dibi la o ka jugu ye ni maa kɛra kasabitigi ye don o don futinɛ b'a ɲɛsin a ma ni kɛra kasabitigi awɔ ni nafolo b'i bolo don o don kasara b'a ɲɛsin i ma bon nafolotigi min t'i sɔrɔ kasara o la joona ka kɛ yeko fila ye min ka hɔn ka ca ani min ka sarakatu bɔ k'a ka nafolo ɲɛɲini ka ko yiribaw ɲini k'a ko o tuma o de bɛ don i ni kasara ninnu cɛ labɛn b'o la kɛ o labɛnw bɛ yen o waritigi k'i si bɛɛ kɛ i tɛ malo n'o tɛ a ko ma nɔgɔ dɛ ani tɔgɔ se fila tɔgɔ b'o cogo la tɔgɔ o jɔrɔ ka bɔ a bɛɛ ye ni tɔgɔ bɛ yen se fila
debelu be ibo ke no o debelu farla ala ka demeka se fula be kishi no te jam e ma jama be giri tokoti ko iba fo zoa ha tokoti mana yesisa abike ko min zo nyira jama be gira akati ongo ko imetede e ba ye jawli ko tokoti yere ta ye foyi ba ali fana dameti donc yi kan ka koki labe yame donc li dalaw an ga jamana in gono ya sa mo chama nga ka jati umine wala kwa mo teke tokoti ye tewu et puis fana puma kela nunu komi yere micro tigiyew shugo ke toy wala puma kelaw ku jando ko nuna de mo te keti quoi wala ne ko neti do were nde puma bay ni doni bay ala nge oyi do be muloko yira maula mente abedo misi dodila me mefiye wallahi mati puma ti ma be ki la membe faso kono fasukuro ki lamena ola kuma baro son herema o dai mami me kuma ala kuroyi kuma anfle chugo mita no te billahi ni bi kuma mawni roji kebe do tabo ka do ta wuli ko sigi ilabende labe o malaw o yete shewa madu be yaw la me fami ngono ga ama labele nunu mingo mi ma simo fama o fama mana sima ibe ta soro o be pma inyana iba fo te kotna e fana bo be ne de beli baw kata rege do yere be kotna ba ne mo yewu ibi ma o ma do ko fama bado na silimo na pmana ka fe do fo ibe ta soro ale ibe joro mi na oturo akile ko ne ita ta dama wala o kora ejme bakilo ya ge shugo do bu dabri allah akbar imai o kama aiba kasarau benuma wala ko imetande donc labe o mala mais ni ma clé uzira ma odudude isa ko ala sa so ani de la kuma do fo ko no ma yito shi dola to ko bala na fulo bala gaziga ku do be milo aka do be ka soro ni bala ka ke ki to sa aka dola bitani shita oche oyes da damine samu gani sheki kata sambi sabade du na vulu hage dobe no sorola wari akaba o hereima walima ilabe labe njogo be o daga kelembe do be ni o do c'est fini ala pmana quoi ala pmana ne ma pmaka me imamedi note ala pmana ala ye tu geshini doni ka burundudi note na vulu do be adama de bulu no ti tayew na volo do be na de iba soro ka bla ibolo dro kasange fini bala c'est fula ngo meko defi na volo do be soro ka mara shuko mishi ubala shuko fini ubala ibe me ere shuko ya fe ibo de mara ibolo c'est fula war be maga ta bangila war be maga ta bangila la ilaha illallah c'est fula ibi la be folodi ni yi labe mengali ala bo fe jugu sako itna ni se ki labe ka wareta ka ke jagai ala krama fo jaga ka bo gwansaw aboy ka duwo o de kai ngal labe de kai basge nyo de fiye ngol labe flay ibi ala ka saya fura o te mabulu me maliye ka saya fura ibi labe maliye ka saya ka mode nu mi fa nu dai ubi fa nu ngeli tetroga ya famu so ki fa ni ko fe pmai ala ka ngishi mamu mi maka nyuma bange kika juma do atodi kika juma bange kika nyuma do ni ye nyuma ninge alute ala nyiro kamme nga juma ni iflila ni ala che ubi mikoro utaka tu sigi kulukunje masako foi damene hey karisa kerata aya doya aya boya bo sira shia nye shia mete kwa voilà parce que ala teblene ala ya mabo sako utu donc ala kan kisu toro ya fam de mogo arma de bunya ani gersege ni ka dawla a bebe dadiro arma de ne e sifla ngibe mi fo mamu ngo ala ba ko sa yirema yete shogo même misali do di ma maliyen kaname je jamana be kaname sanama dama inkono ma bayre garandile itino sorotu ni anveya awo ma sen dona ma baw burjali nu ka ko baniro nu dai anu ngeni nya ni dibiro janfai bo ma bateke olu ye fana te bo ma baw rotuni wa ma batebu bona wo ngabe tini ode kama mogo ki yere kolo shi ma bakula ngo ma baye ala ka fenglale
muna ala me kai fere be ka do bi pour que ka do ke kai muna o kera boy bi do bi ki glo yoro o ba soro ala be ki ka ko ba fana donc ma ki farati quoi atatomo ala kana nge ma bi amina rabbi ala kana nglo ma ala ka o tigi to ko che ka nyele ala kana ngoi amina rabbi na ala mi nyama anga kunai sefu la doni ko rodindi afamna ande ma jugu ande ma gilo poi afamna awye min no amba du mo note hala men mina e ka mali doni ba do be ya neti ma tofo nena be surunya me ngali la ala la sefu la u kera jugu bay sa do la ate samfla bo folo ko ne be ka ku ka doni bire bede nye fo mo nyina te fu he ne de ko munay ma kala ka fo mo fu tena ha ngalbe ne ya fu yengu ku sabali ne de Sheikh Amadou bani Amadou doni fe do be me ma be tuluri we ma be tuluri fo doni ba leti doni ba tuluri ni dona ngani suguya doy doni be ko ka boyla de ka ke de ba ka ko ka boyla iba fi sa me ka sori be balula ta to mo parce que munun ta do lu be cloque ana me e bi doni no ali asore bi balu namara de lay donc kana cloque de do o yo fo o pon fo ko ambe ko ka guno da guno bawla afo doma ke o arajo la kuma la Bamako ya sa dokoro la tena afo doma ko frafere la ya dokoro la ha dokoro la tena la navolo sababu nyini ni abena deso la foka ta navolo ere nyini portefeuille ni wari so kanga portefeuille sa mais abena keke ka wari boli sabu be mo were bolodu portefeuille ko no ngaloyi aya frati donc ande mala gweshi me ka nyina o fedro ma baw ku frati ma baw ma bala gweshi manyi ko ma bala gweshi manyi ne ta ke nde fara ke baka aye fara alaka aka monu dame chonyona bamana ngew temena mali ngona yaw sara shutura bekono kalata baki kunye donye dozo kunde ha odo ube pili masa publicité ni minyi anaka maninga mandengan dumambai na ye pili mine ka jige ako pili aye mena troshi kono atafata awafote olu ye togo min soro togo jumen dirama sugu faga aye mako wera ugla akoray o sanama ingono lu bamanange nyima nu banamige ngode ku bache yani a guno be sa doni la nu ya po ni fa kunye bamana do esesa ki fay aw balu doni fima la ha igere yere la de no to donjo do abe ka dukuno kulungala ni teche koma teche mais ali sayma ou dade me koma kuka parce que ou ba do ali nyoroni la c'est ça koma tigi be mimi se moko talo ki fa shukele ni klekele olu be bele dugu mara uru ali shini ha do ali sa ou dade me ola no te moko kani sigi on ga doni batemelew duga choro bado yu ka sutura beke duga ko ina ka sala ya umamalu wo ye mawjigi tugu allu make warti yalla o make ya kili ngonvli do yu mako be nyala ka mo deme fila ji fleli fle ko non o bo tugola chete chamola anye maw do chagoro baw do la du jora ka du balono ye ya woro wani jine ko ni few mais c'est fla o ma be dabri ya be dabri e ba yeblia bo usrana de bari ma barka bani ce yara ni ma do tarife ko do la sisa amana ife ko anani la jedi bo dori suya do be tege ni Sheikh Amadou e tege infle ka fengo fen fiyala ni tara kata yalama ka lakali chugo werela ba kololo be biire ka etege tigi itabeki Kati. Oh, ode lango shugo tila kalibe. Yofo. Shugo koro na ya fo chugo mina wa odedu. Na soro fara ina na ngalo da yire la. Ka fo njugo ra ina. Akobi soro. Ni jugo ma do abi soro. Donc ko imeni jugo la. Est-ce ya fam? O kuma na doni munu teme na doni koro ban nu. Ode doni ro so here ma wi. Me wi jashi de.
nafa tɛ dɔw yɛrɛ bi u bi ne kɔ pewu dɔni bonda kan olu bɛ t'u sigi ka dɔni baw ka gundo parata ka taa ye bon o de man di Ala ye o man di Ala ye n'a ye namaratɔ sɔrɔ a y'o kɛlɛ kɛ mais e bina e kun ye dɔni ba ye bamanan ye wali mori ye kana fɔ i bɛ t'i sigi mɔw tɛrɛ k'u walaka dɛ o man ɲi wala Ala t'o fɛ bari an ka kɔmatigi dɔw tɛmɛna yan olu ye baara mun kɛ o y'o ye an t'olu su lamalo yan n'olu su kɛra nkalontigɛlaw ye o b'a sɔrɔ ko kuma i yɛrɛ fa ni ba bɛɛ ye nkalontigɛla de bari e fa ni ba wolola u cɛrɔ yan ka sa u cɛrɔ yan o tun bɛ yan a dɔw ba ma den sɔrɔ yɛrɛ fu taara u ma kɛsi dɔnnibaa ye dugawu k'u ye u sɔrɔla ka kɔnɔni da ka den wolo o tuma o bɛ se ka dɔnnibaa juguya o ma nɔgɔn o tuma na sa hakili de don Ala ye hakili dɔ di bi den ma hakili tiɲɛna Sefula k'a fɔ u ye maliyɛn k'i hakili to a la jamana in bɛ k'i hakili to a la maaba yɛrɛ sisan ka danaya d'a kan k'a laban o danaya kɔnɔ bon i bɛna fama k'o sɔrɔ quoi kuma in segira ka tugu i bɛ mɛn k'o ye Ala bi maaba o maaba di u ma u b'a fɔ u b'a se Ala ma o waati sera parce que dajali jigira awɔ wala dajali jigira bon dajali jigilen dajali ye kafiricɛ ɲɛ kelen de telefɔni don min b'a bolo n'o bɛ walejugu kɛ n'a ye o de a bɛ kafiri ɲɛ kelen de bolo appareil do phototala walima caméra de surveillance i y'a mɛn min bɛ walejugu kɛ n'a ye ka mɔgɔ dɔ do ko dɔrɔn k'a filmer ka bala a yɛrɛ la ka taa mankutu jɛ n'a ye bon o b'a la o tuma na a b'a janto na a kana sɔrɔ nin si la lamɛnbaaw fana k'u janto a la Ala ye fɛn minnu kɔ diɲɛnatigɛ la o de y'o ye ko i tɛ maa lebu ni jurumu ye wali nkalonsi ye yanni ka sa fɔ Ala k'i lebu n'a ye wa lahara a t'i to yen fana hali ni ti seli yɔrɔ mɔgɔw bɛ yen ɲininkali t'olu ma alikiyama olu bɛ minɛ ka sin awɔ hawuyato kɔnɔna na janɛmɛso min bɛ yen ni mɛlɛkɛw bɛ ni juguw bila a kɔnɔ u bɛ yɛlɛ kabakolo fara 7 k'u bila ka jigin ni bi bila a kɔnɔ mɛ ni ti t'a kɔnɔ o de ye hawuya ye a kɔrɔtalen don i y'a faamu donc Sefula lamɛnbaaw b'u janto o la aw ka duw kɔnɔ maabaw bɔra Mali kɔnɔ bɔnnaw bɛɛ la Senegali Côte d'Ivoire maaba bɔra a bɛɛ la i y'a faamu wala donc ne ye a jira salon ko koba kasaraba bɛna kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ a fila tugura ɲɔgɔn na o kasara ye n y'a saraka yira o la o kana coronavirus ta yira o la kasara min don maliyɛnw sigira a kan u ɲɛna k'u ka duw de don k'u ka duw bɛɛ t'a ci yala maabaw y'u da ɲɔgɔn kɔ ka sa perezidanw ni fɛn o ma kɛ wala donc a ko in a ko kelen bɛ yen jamana wɛrɛw da la mais maliyɛn ma se k'a ta k'a lajɛ o jamana minnu bɛ o mako b'o la jamana ɲɛmaa k'u janto u yɛrɛ la ko minnu bɛ nan'u senkɔrɔ a si tɛ ko ɲuman ye nin waati cɛ ninnu na i y'a mɛn wala ne tɛna saraka fɔ dɛ tant que ne yɛrɛ de kɛra n b'i dɛmɛ maaw fɛ n'o ye awa civiliw mais faama bonda ni a ma s'an ma ni intérêt ye wa an da t'a ta yen nɔ an t'a dɔ fana wa bana Sogo ngali min bɛ yen sisan bi diɲɛ kɔnɔ bɛɛ siranlen don mɔgɔ bɛ tagama la bɛɛ siranlen don n'i ye du jateminɛ i b'a sɔrɔ du kɔnɔ maa min bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ kɛ bɛɛ bɛ bali don dɔ la dɔrɔn o ka saya bɛ bali ka fɔ bɛɛ a bɛ tɔgɔtigi la a b'a tisi la ju jigi jugu de bɛ k'a sa sisan bali ka Sogo dɔnni kɔnɔna la kun de don wa aw bɛna ni Ala yɛrɛ ka kɛ de u bɛna ɲɛɲini baliya de don wa bon k'a f'i ye mɔgɔw sigilen don an bɛ ka kumaw f'i ye nin an sigilen filɛ a labɛnbaa ɲumanw bɛ yen minnu mako b'u ka kow la maa o maa bɔra yan ka taa Faragɛ jamana kan a hakili bɛ kɔ kɔrɔlen la yan n'i y'a sɔrɔ ko dugawu b'a kɔ olu de dama di an filɛ baro la ta u sigi bɛ k'u ka forfaiw jeni Ala ka barika d'u ma Ala k'u nafa ni hɛrɛ Sefula ko ɲɛɲinibaliya b'a la latigɛ bɛ dɔw la latigɛ b'a la mais ko ɲɛɲinibaliya fana b'a la maa o maa wasalen don sɔrɔ kan ka sigi Sefula caman bɛ yen bi Ala tɛ furaji fila ko parce que ale ye sɔrɔ kɛ kaba dɔ ye ko ni Ala ye min kɛ k'o kɛra Ala dun ye fɛn dɔw yira dɛ n'i ma wuli Ala b'i di dɔ ma o b'a don i da i sigilen ko ye nin de ye Sefula n bɛ dugawu an ka tukɔnɔ jama ye ji bi ka Côte d'Ivoire dun a kɛra ge ka waati la
ne nga minɛnw jɛ ka bɔ o sɔrɔla k'a da don i y'a faamu wa Côte d'Ivoire kan ka kasaraba de sɔrɔ ɲinan vote la a tun bɛ bonya kosɛbɛ ne y'a fɔ ye nka bi bilen komi ŋɔmi faga ɲara a bilenna fa dɔw fɛ niw tora la o ma kɛ bon kɛlɛ in yɛlɛmana a yɛlɛmanen o de bɛ kɛ u ka maa ɲɛnamabaw fana bɛ sin ka u jigi kari ten minnu b'u ka fanga la bon u k'u ka fanga ɲɛɲini u kana don k'u se k'a fauteuil kɔnɔ ten dɛ a y'a f'u ye k'u k'a ɲɛɲini a ɲɛɲini yɔrɔ la sinon an bɛ k'a ye quoi an ɲɛ b'a la Seku Amadu ko k'a fɔ Côte d'Ivoire faamaw ye u ka fauteuil k'u a ɲɛɲini kosɛbɛ wala o bɛ fisaya u mɔ quoi a faamuna Seku Amadu bɛ kaliwa nafolo baara min kɛ hadamadenw ye juguba saga i b'a donni min kɛ hadamadenw ka hadamadenw bɔ fantanya la k'u kɛ faama ye Seku Amadu a bɛ ka continuer wa a bɛ ka continuer mɔgɔ caman b'o la o kaliwa in bɛ yen mɔgɔ caman b'a la hali bi juma in na ni Ala sɔnna ni mɔraya san an bɛ taa su dɔ ta ka ko saraka bɔ ka sɔrɔ ka don a la ni Ala sɔnna o bi kɛ o kaliwa b'a ɲɔ la daga min bɛ yen ni du bɛɛ bɛ ko n'a ye dagaba in 500 n'i y'o ta ka du bɛɛ ko n'a ye Ala ka dɛmɛ kɔnɔ Ala ta kɔfɛ juguya adamaden da ka kɔnɔ juguya ka dɛbɛli jugu aw na dɛsɛ i la Ala ye min yira o de don ni fana tɛ ni danda la k'i dan bɛ Ala la o fana ye dɔ ye o to ni Ala ye Ala minɛ bani o b'an bɛɛ bolo wolodon saraka fana b'a nɔ la nasi min bɔra 12 o tɛ yen bilen dɛ non o banna pewu fɛnkɛ asura waati kana bila arajabu la o banna n'i b'a kɛ sa i b'i yɛrɛ ka saraka bɔ i yɛrɛ a bɛɛ ye n'i y'a kanu a kɛ kɛ mais mɔgɔ ka supasema de don n'i yɛrɛ m'a kanu n'i ko i ye Ala minɛ cɛ wolodon dilanbaliya bɛ fɛn caman ye a bɛ fɛn n ko supasema de don supasema jɔlen bɔgɔ la n'i ko i b'i sangaso jɔ sanfɛ a bɛ yuru kɛ wala n'i wolodon dilan i ka ko cɛw de bɛ ɲɛ o mais n'i m'i wolodon dilan i bi kɛ i b'a fɔ fa bɛna don i la i kɛ ko laban i yɛrɛ ka ko tɛ laban baara tɛ sabati foyi hali ni maa ti ɲa ni de bɛ adamadenw na mais u de kɛn bɛ k'u kan na gɛlɛya nin kan hali ni maa ti ɲa i bɛ futinɛ ye ten a faamuna wolodon bɛ nin bɛ kɛ a bɛ denmisɛn kɛ nso ye k'a kɛ dɔrɔku tala ye a tɛ fa lamɛn a tɛ ba lamɛn wolodon dilanbaliya bɛ nin bɛ kɛ a tɛ tɛmɛ Seku n'an bɔr'o la i ka baara dɔ bɛ ka kɔba ni bɔba tigɛ min k'a fɔ hadamaden ni bana min bɛ hadamaden ni tɔɔrɔ bana Seku o bana furakɛ kɔni a ka kan n'i ka fura ye maa o maa lasɔrɔ i y'a lajɛ i bɛ se k'a ka bana furakɛ a tigɛ lajɛli kɔfɛ Seku n'i ka fura y'a lasɔrɔ bon a tigilamɔgɔ bɛ lafiya sɔrɔ kosɛbɛ Seku banaba min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Ala kɛlen ka bana jumɛn furakɛli gindo yɛrɛ kalifa i la dɛ ka dama fɔ an ye se fila bana minnu gundo bɛ ne bolo n'o kalifara ne ma o se fila o ka ca dɛ parce que Ala ye fura dɔw di ne ma bana o bana bɛ yen ni i ti fatu a rɔ f'i tɔɲɔlen bɛ to bana rɔ a fura bɛ yen Ala y'o yira Seku Amadu la Ala y'a da i ti fatu bana min na f'i bi tɔɲɔ ka taa parce que bana dɔw bɛ mɔgɔ tɔɲɔ ka taa den Ala y'o fura di ne ma kɔnɔrɔ bana kana da juguya ma fiyewu a fura bɛ ne bolo mais nin na maliyɛn kɛlen k'a ka mɔgɔ négliger b'o kɔnɔ u jigi b'u ka kɔɲɔ ka kalo kura banabaatɔ sacɔ b'u bolo yen u ma sɔn k'a furakɛ f'a ni bɔlen a rɔ u bi sɔrɔ k'o don ni tagisi kɔfuru la ka t'o jigi k'o da i b'a fɔ ko ba sirilen o tɛ kɛ ne la ye dɛ non ne b'a f'u ye a ye da ye o bi taali tɛ a ye maa négliger f'a sera a sa yɔrɔ ma a bi sɔrɔ k'o su a ma sɛnsɛn ka taa ne fɛ yen non n'o sugu don a bɛ na mɔgɔ wɛrɛ bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛ nana n bɛ fura di kɛ n'a taara kalan alhamdulillah a bɛ se ka wuli a tɛgɛ photo de bɛ ci ma m'o filɛ fɔlɔ ni ne y'a tɛgɛ ye dɔrɔn baara banna n'a bɛ wuli e n'a tɛ wuli ne bɛ n ta dɔnta dɔn a la a bɛ se ka kɛ e de t'a dɔn n'o tɛ Ala ye ɲɛ dɔ di dɔ ma o t'e kungo ça veut dire a jamana kɔfɛ furaw bɛ taa furakɛli fan fɛ kosɛbɛ maa o maa n'i ka mɔgɔ bɛ o bɛ se k'i ka fura lataa voilà Seku dɔ kɔ tɛ sɔn o bɛɛ ye ko in ye o kɔko in b'a la kɔnɔrɔbana ko b'a la ani galaka dimi kɛrɛ dimi bon dɔw bɛ yen o tɛ sunɔgɔ o bɛɛ b'a rɔ fana k'i da dilan bɛɛ bayiro maa dɔw bɛ ten sa kalo 12 fura b'o la o se fila dɔw bɛ yen u tɔnfasa ye ka don kunkolo rɔ o bɛɛ b'o cogo la voilà donc mara finman bɛ dɔw la u b'o da ko wɛrɛw kun yaya Seku saya filanan dun bon saya filanan n y'o fɔ n t'o layidu ta maa ye
saya filana o ye cɛya bana ye n t'o layidu taama ye basike maa min ye tulo kɛ ka tulo kɛ fo ka taa ban foyi tɛ kun bilen maa tɛ se fɛn bila o kun dɛ tulonkɛ man ɲi kɔrɔ de ye o ye o kɛlen walima i ye tulo kɛ dɔw ta la u y'a bila i la i ka ko banna kɛ fura b'o la mais min ma o kɛ f'e ta ye fanga dɔgɔya ye Seko Amadu bɛ dɔ k'i ye Ala sɔnna i b'o lakali a faamuna so a diyara ye papier ko ani o b'a nɔ la papier ta in b'a nɔ la ne b'o de kɛ o musaka i b'o sara dɔrɔn ni papier sɔrɔla i bɛ ne bonya a musaka min bɛ don a la a n'a baganson ye o ye 40,000 ye n b'o k'i ye baara ko ni papier ko n'i y'a sɔrɔ i b'i janto na mais so firi gɛlɛn min maa min na furaw fɛrɛ la voilà fura b'o la fura b'o la n y'o mɛn i ka mori dɔw la mori dɔw bɛ Mali kɔnɔ yan olu ka baara da ye siri ye mais n y'a fɔ a kana ɲɔgɔn tan quoi ko ni morikɛ tɛ se ka s'a bɛɛ la Ala m'a bɛɛ di e de ma Ala m'a bɛɛ di ma n tɛ Ala ye den dɔw da a b'o fɛ n'an ka misali d'i ma kɛnɛ kan miliyari bɛ dɔw fɛ miliyari b'a fɛ sɛ b'a fɛ hectare 20 hectare 100 du 50 b'a fɛ misi wɛrɛw b'a fɛ sow b'a fɛ kɔnɔ sogoninw b'a fɛ fɛn bɛɛ b'a fɛ a den dafalen don o tuma na fɛ faamatigi don fana wala Ala m'a bɛɛ d'a ma a ma di yan wala bɔn dɔnni la Ala y'a di dɔw ma ne bɛ siritigɛla ka dɔgɔ a la a ɲɛfɔ a filɛ sisan jinɛw la n'an ka jinɛw da ka d'i ma jinɛ minnu bɛ yen n'a jinɛ tɔgɔw bɛ yen n'i y'a dasi a kelen o kelen ko n'a bɛ baara kɛ mais ne tɛ o jinɛ façon de mara k'a daminɛ sama uruji n'an y'a minɛnw cɛ ka to sa u t'a fɔ ko Ala tɔgɔ a bɛɛ tɛ Ala tɔgɔ ye o baara bi kɛ k'a ɲa piyan Ala tɔgɔ tɛ fɔ ye koyi o ye nkalon ye wa ayi karamɔgɔw ka ne jaabi o la kɛ karamɔgɔ kɛ ni jinɛ orobo dɔ an tɛ ɲɔgɔn dɔ de sama uruji ye Ala ye ya Ala tɛ yakara zibo ye Ala ye ya Ala tɛ worowane ye Ala ye ya Ala tɛ kasun kasa ye Ala ye wa Ala tɛ Fabuyita ye Ala ye wa Fabuyita tɛ Ala ye bon Fabuyita le zi kɛfara n'i yɛrɛ tun y'o baara i bɛ silamɛw de sɔrɔ i y'a mɛn a tɔgɔ i bɛ kafiriw de wele Fabuyita le zi kɛfara n'i kun y'o baara k'o da nɛgɛwala kan n'a bilenna i bɛ to a wurudi la kafiri masakɛw de bɛ na n'u ka mɔbiliw ye ka n'u jɔ k'an mago bɛ karisa la o tun tɛ dɔnnibaa ka jama welela yan mais sisan n'i y'o bilen k'o da tasuma kan i b'a wurudi Fabuyita le zi kɛfara n'a hadadu ko a bɛ dafa maa fɔlɔ min bɛ ka telefɔni ta k'i wele o y'i ka jalamugutigi ninnu ye muru i t'a dɔn k'anw yɛlɛmana tiɲɛ na a ma nɔgɔn donc o b'a la Samiru ye Ala ye wa o tɛ Ala ye Samiru tɛ Ala ye o tɛ Ala ye Seko hamu sagako hamu halaw hamu bayirati yasu o ye Ala ye wa Ala tɛ voilà donc sisan fɛn minnu bɛ kɛ ka ko gɛlɛnw dilan o de ye ninnu ye jamana bɛ dilan ni ninnu de ye to o de ye jinɛ worobaw de don wa jinɛ bondaw don i b'a sɔrɔ sa jinɛkɛ dɔ sigi bɛ Côte d'Ivoire dɔ mɔden bɛ yɔrɔ jɔrɔ o bɛ commandement kɛ dɔ bɛ yɔrɔ dɔrɔn mais e yɛrɛ tilen tɛ e bɛ se k'i da don na Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen Seko Amadu fɛ Ala tɔgɔ dɔ bɛ n bolo min na n da don yɔrɔ bi kabi n bɛ tabali tɛna n tɛ da don min na o de ye nin ye junsu dɔ bɛ Seko Amadu bolo n'u b'a fɔ ko o de ye babu nujumi samawati wal ardu dolo bonya min bɛ dolo kan sankolo kɔnɔ dolo yɛrɛ ka hɛrɛ kɔnɔna dawla ni nɔrɔ min bɛ yen sankolo ni dugukolo cɛ o juzu bɛ ne bolo i y'a faamu a Ala tɔgɔ ne t'a kɛ maa si ye fɔ n'i y'a sɔrɔ nari la 100% ni dara tigi la ne y'a baara kɛ maa o maa ye diɲɛ kɔnɔ se fila ntura dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko muluku a tɛ gere bɔ a bɛ bonya ka kɛ turaba ye mais gere tɛ k'ale la i b'a dɔn wa n'a bɛ filaw ka wɛrɛ kɔnɔ u bɛ ntɛnɛn siri a kan na a gulon bɛ to ka maa bɔ kulongalaw i y'o ye wa n'u bɛ taa yɔrɔ min na u b'u ka dangoli cɛ k'o siri a kɔ la i b'o dɔn wa o sirila a kɔ la o bɛɛ bɛ dɔ fara sɔrɔ in kan wɛrɛ kan a saraka de y'o dura jɛmanama ye a dɔw lolo lɛbɛlɛbɛ bi bonya f'a bi fifa ta a ka ca gɔman na kosɛbɛ filamisi la o tuma na o juzu min filɛ nin ye o Ala tɔgɔ ye n b'a dɔn a wurudili bɛ o de ye a wurudili bɛ wadudu b'a kɔnɔ mɛ n kali Ala la se fila a Ala tɔgɔ ye n'i b'a ta i b'a ta parti ye o de ka ɲi
parti ɲɛma wali société ɲɛma entreprise voilà o de ka ɲi sefu la u bi ɲaga u tɔgɔ bɛɛ fɔ u bɛɛ wuli i b'a fɔ ko wɛrɛ mais sefu la u t'a baara o t'a baara de sogo appel d'offre kɛlen dɔw bɛ to journal kuru bɛɛ saa kelen o y'a sɔrɔ ni bama ninnu ɲɛlen don a ma wa a banna koyi a bɛ d'o ma o n'a sɔrɔ i ye ni ala deli gɛlɛnw kɛ dun a bɛ d'e ma o mais sisan a filɛ société baw la ni e kɔni ye kankɔrɔsigi dɔ ye ka ban baara in kɛ o kɛ mais n t'a kɛ maa ye fɔ n ka da i la parce que n'a kɛra ni e ye hɛrɛ sɔrɔ ne tɛ danama ye ne b'e sɔrɔ bilen yan voilà an ka jamana in hɔrɔn dɔgɔyara fɔ kelen kelen mais hɔrɔnw bɛ yen ani hɔrɔnw bɛ baara la mais janfa de cɛyara i n'u bɛɛ jɛ dɔrɔn u b'i janfa ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma dɛ voilà maa o maa bɛ yen n'i ma baara kɛ ni tilelenya ye hɛrɛ t'i ye i b'i tilelen n'o kɛra ala bɛ dɔ fara sɔrɔ kan hali i ka relation bɛ ɲa mais e bɛ maa min e ni min bɛ jɛ dɔrɔn e b'o janfa e ni min bɛ jɛ i b'o janfa a fɔ hali relation min b'i la o bɛ da i la bilen yan a tɛ nin ye yɔrɔba caman bɛ a bɛ di dɔw ma ko nin baara kɛ entreprise dɔ ma nin baara kɛ a tɛ ban fɔ ministre yɛrɛ k'i cɛsiri ka taa jɔ u da la k'a fɔ yanni nin kalo cɛ a ka ban n'a ma ban a bɛ minɛ i la e ni ala cɛ o ye danaya ye a jiri ma cogo min na kɛ laadiri ye dɔrɔn i k'a kɛ i bɛ mini min sɔrɔ a la n'i y'a kɛ a dabɔra min kama olu b'u mago ɲa n'o ye sefu la o de tun b'an fɛ sogo a diyara n ye mais an tɛ bɔ sogo maa dɔ sɛgɛn kɛra mais sogo karabali ta fan fɛ a kɛra musoko ye maa donna kaso la wa ka juru bɛ maa la wa i bɛna gɛn baarayɔrɔ de la wa janfa dɔ tigɛlen bɛ ka karabali kɛ ka ko k'i sago ye kosɛbɛ sogo o bɛ se ka kɛ wa bon n y'o de fɔ toujours n bɛ segin o kuma kan ye maa min bɛ taa kaso la gɛrɛgɛrɛ masiba ko o bɛ dɔw ta la mais bɛɛ ta t'o dɛ bɛɛ ta t'o ye ala k'an kisi o ma n'o ye mɔgɔ min sɔrɔ ɔ ala deli bɛ se ka kɛ mun y'i don ala de t'aw ye a b'u dusu salo u bɛ segin u kɔ faamaw b'u ka baara kɛ mais u tɛ maa fa kaso la koyi u tɛ maa fa non u t'o kɛ o ni ala y'u dusukun fɛ dɔrɔn u bɛ segin u kɔ donc o dalijuw o bɛ ala fɛ na ala y'o di maa ma o de ta don Seku Amadu filɛ kelen muso kɛlen k'a fɔ n tɛ cɛ fɛ aa se fila o baara ka gɛlɛn dɛ a bannen co n'o y'i sɔrɔ i b'i bɔ yan fɔ frontière i t'o mori sɔrɔ wala nka ne y'o de fɔ n'i banna cɛ bolo n ta ye i bɛ dugawu kɛ sa o cɛ ni Seku Amadu kana jɛ o ko sugu ninnu wariko t'o la o wala o ye ka cɛya sutura de ye i ye cɛ dɔ dɔgɔya ka fɛn dɔ kɛ dɔrɔn an bɛ tasuma siri i kun i bɛ taa ka so furu la i seko t'a la o man gɛlɛn o karabaliw de i y'a faamu wala mais plasiw karabali ka plasi karaba i ka taa sigi a rɔ a bɛ karaba n'a bɛ karaba o tuma na ala deli dɔw fana bɛ kɛ n'o tɛ n'i taara i fana ni futinɛ bɛ sigi ko karabali in bɛɛ bɛ ten o de kama muso furuta karabali man ɲi ka karaba ka awɔ muso furuta karabali man ɲi n'i farati k'a karaba o tuma na a bɛ se ka taa kɛ ko wɛrɛ i bolo o de b'a la Seku a diyara n ye tuma dɔ an ye bila kuma na bi kuma na kosɛbɛ a ka di i ka dugawu kɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ayiwa i bɛ studio min kɔnɔ ka dugawu k'an fɛrɛ a y'a bolo ja an kanubaw an b'u fo yanni an ka dugawu kɛ an b'an ka sirifuw fo u b'a mɛn sirifuw olu de bɛ ŋɛni bɔ an sen rɔ an b'u fo u b'a mɛn a sɛdi Sherifu Usmani Madani Haidara an b'a ka wula an b'a ka kolo la a Sheikh Buye Haidara Nyoro an b'a fo Sheikh Shuala Baya Haidara an b'a fo a tulo b'i la fɔ tɛ maa ba Mali u k'u janto sirifuw la sirifu ko yɛrɛ kɔrɔ u k'a ɲini k'a dɔn fana wallahi Mali ye dɔnni jamana ye wa Mali ye bonya jamana ye i y'a faamu wa sirifuw y'a bɛɛ de ye o yɛlɛyɛlɛnna de don ka se ala ma ye n'i ma sɔn o ma yɛlɛ da wɛrɛ fɛ
ni yɛlɛ la da wɛrɛ fɛ an bɛ ala ɲinina tɛ yan nka dɔ na se ko dɔ ɲɛ n ka foli bɛ sirifuw ye ka maliden bɛɛ fo an lamɛnbaw minnu filɛ nin ye ka kɛri ci u bɛ ka kanu yira u bɛ ka fɛn bɛɛ yira an ka foli b'u ye maa o maa bɛ yen ka sigira nin lɛri la ka Seko Amadu lamɛn ala kana tigi dɛsɛ maa o maa y'an lamɛn ni ŋaniya ɲuman ye ala kan'i dɛsɛ n'i ta ye juguman ye ala k'i dusukun sɔn ala k'i dusukun sɔn ala ma bari anw ye min fɔ yan a bɛɛ ye ala ta ye fɔ n'i ko dɔ fɔra ɲogo b'o la dɔn a ma bɛn mɔ n'o ma bɛn i mɔ an ti maa yafa ɲini ala ta la dɛ an b'a ɲini k'a fɔ ala ka sabali d'i ma ala ka sabali d'i ma an kanubaw an b'u fo k'u cɛsiri wa ni ala sɔnna min fɔr'u ye Seko kariti kala wuli bali don i tɔgɔ di a ka sɛbɛn dɔrɔn an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de cɛ ka ɲi don o don Seko tɛ n ye Seko dɔ kɛ o ne yɛrɛ ka nimero bɛ dɔw bolo ye ten mɔgɔ ka nin mara ni Seko don min k'a fɔ a ye bon ni a tɛ ɲa wala a tɛ ɲa o cogo la donc n bɛ bɛɛ fo k'u barikada surtout minnu bɛ Faransi u sɛgɛlen bɛ lɛri in na Allemagne Espagne Italie jamana bɛɛ la Chine Amérique ani Mali kɔnɔ ani Côte d'Ivoire dugu bɛɛ Ivoirien kɔni o ye ne ka maaw ye se fila ka tila k'a fɔ n kun ye labɛn sabati ne tun bɛna taa cu Côte d'Ivoire kaw ka balaw la n tun bɛ taa cu ka balaw la bon ne de nana an y'a ɲɛɲini frontière la ne welela ka bɔ ka poste mɔgɔw ko ma ko Mali plaque bɛ voiture personnelle min na k'o tɛ ka don yen ne ko n ko o ye ne bɛ Liban dɛ Ivoirien ne b'a fɛ Ivoirien a bɛ Seko Amadu yɛrɛ fɛ a y'a fɔ masakɛ ɲɛna Alassane Dramane Ouattara Mali ni Côte d'Ivoire de ye barajuru kelen ye ani Burkina ni Laginɛ anw de ye barajuru kelen ye u k'u janto an na an ka danw an ka siraw la n y'a mɛn sisan ko hali plaque bɛ Mali mobili min na k'a tɛ tɛmɛ ka don Côte d'Ivoire n'a ma kɛ mobili ba ni carré dɔrɔn ye ko mɔgɔw bɛ ka taa moto la kilomɛtiri 40 kɔdimi bɛ dɔw la a y'a fɔ Côte d'Ivoire faama k'a bolo yoba dɛ ko maa bɛɛ tɛ kilimu kɔrɔ dɛ k'a ka maa tɔw bɛ tile la minnu b'a fɛ minnu y'a kanu u bɛ tile la n'a y'a kɔfilɛ o bɛ barika don fanga in na dɛ o m'a fɛ k'o fɔ i y'a faamu k'o ɲini Côte d'Ivoire faamaw fɛ u k'u janto o yɔrɔ la ko Mali mobili yɛrɛ tɛ se ka don min ye personnel ye bana t'anw na yan dɛ wa anw b'a jigiya bana t'an na yan dɛ bana in nɔgɔyara wa bana t'anw na yan foyi t'an na yan o tuma na anw ye ale dɛmɛbaga ye wa a dɛmɛbaga de y'an ye o tuma na n b'o yɔrɔ de f'u ɲɛna Seko yan'an ka bɔ i sɔrɔ cogo kɔfɛ jamana mɔgɔw bon WhatsApp de don u ka wele ko to yen u ka appel to yen kɔfɛ jamana Faransi fɛn bɛ jamana kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka appel wala u ka da u yɛrɛ la vocal u ka da u yɛrɛ la ka n'i yɛrɛ kɛ sigano maa ye da i yɛrɛ la dɔrɔn n'i ka vocal pɛrɛkɛtɛlen ye fɔ n'i yɛrɛ de y'a labɔ dɛ ko ye min i mago bɛ min na direct ba dɔrɔn o vocal ci Seko ne mago bɛ nin de la a banna ne bɛ yan tigɛ lajɛ wari 4000 ka papier ko 4000 baarako 4000 kaliwa bɛ don nafolo baara min na 70,000 o y'a musaka fɛn ye sara tɛ n'i ka nafolo sɔrɔ i k'i janto Seko Amadu la papier ko ni baarako bɛɛ b'o cogoya la olu bɛɛ y'a musaka ye tigɛ lajɛ Sogokan kariti watan san kɔnɔ bon ni ko wɛrɛ min bɛ yen sa karabali ni fɛn o bɛ kɛ ni Seko Amadu ka kuma ye watan kan mais ninnu ye fɛn prix dɔɔnin n'a ka di ɲɛ b'a k'i ye ala kama a faamuya Seko dugawu bɛ k'aw ye a y'a bolo fila ja sɛbɛko hami bɛ minnu na diɲɛ jamana kɔ kan Mali kɔnɔ yan minnu b'a fɛ u k'u dahirimɛ sɔrɔ i ye so passement k'a ma se ka jɔ a y'a bolo ja ala ye بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة
ولو أن لهم ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يصفاته إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا النبي الرحمة النبي كريم وسفينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وصحبه وسلم تسليما. صلوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. ami yɛrɛ fo kosɛbɛ k'a fɔ Cheikh Amadou ka téléphone numéro fila don Maltel Orange 00223 79 19 99 41 00223 Orange 79 19 99 41 a bɛɛ bɛ WhatsApp kan wa a bɛɛ bɛ WhatsApp kan Maltel frère 00223 66 57 41 12 66 57 41 12 a bɛɛ lajɛlen maa kana pressé mɔgɔ si kana pressé n'i ye WhatsApp bila n'a ma lamɛn a bila tuguni kana décourager i mago bɛ laɲini min na dɔrɔn a bɛ i mago bɛ laɲini min na dɔrɔn mɔgɔ ka ca maa si kana jalaki ni fɛnw kɛ i mago laɲini min na o ci n'a sera ma a b'i jaabi i ka sababu bɛ o bɛ f'i ye n'a tɛ fɛrɛ bɛ labila an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o cogo tɛ bɛɛ fura a faamuna i ma fili an bɛ studio min kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ se fila de ye nin kɛ tan ala ye nin nɔgɔya ye a y'a janto a la n balimaw mansin ko bɛ sen na ordinateur ko bɛ sen na appareil ko bɛ sen na fɛn min filɛ ka kɛ nin ye maliyɛnw a ye ɲɔgɔn dɛmɛ komi marakaw ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana in kɔnɔ komi siya wɛrɛw ye ɲɔgɔn dɛmɛ jɔ wɛrɛmɛw ye ɲɔgɔn dɛmɛ o ye aw jogo kɔrɔ ye a y'a janto ɲɔgɔn na ne m'a fɔ maa ka ne dɛmɛ dɛ ko se fula ne de ko ten a y'a janto finikɛnin la ale de mansa banna k'a tun an bolo an k'an ɲando a la n'i ye min kɛ ɲɛ i y'a kɛ ala ɲɛ ne yɛrɛ b'o cogo rɔ ni yatimɛdenw cɛkɔrɔbaw wele ne b'o la o ye tiɲɛ ye wulibali mana n bɛ ala fo k'a barika da assalamu alaikum wa rahmatullah salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh